Ustaz Abdoulaye Jara ka taa se an yɛrɛ kun denmuso ma n'o ye Kuntim Zabure an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ teliya la an bɛ tɛmɛ ni foliw ye Ustaz Jara salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi t'an Ala tan. Alhamdulillah dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Ustaz Jara an bɛ an lamɛnbaa ni an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Minnu bɛ yen n'u t'u sɛgɛn n'u t'u ɲinɛ ni an ka jɛmukan tɛ fu kɔ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ Seydi Selo Soumarana Haidara. Kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an na. Amin amin. Y'an don ka ɲi ni Ala sɔnna ma. Ala ka o duwawu minɛ. Kotim. Baasi tɛ n kɔnɔ. Alhamdulillah. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ alhamdulillah ko kura ka lajɛbaga fo Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma n'u dangan na an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se suntigɛ ma. Ni Ala sɔnna ma ma sun de digilen b'i la ayi suntiga suntiga waati kan de suntiga alhamdulillah an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ nin ye an donnen yan'o cɛ an bɛ taa Banguni Jaginɛbu la k'an fara an'an karamɔgɔ Seydi Soumarana Haidara ka foli lase a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'an ba sanumanw fo nin waati in na ka dugawu kɛ Ala ka a ɲɛ m'u la o la an bɛ to yen nɔ ka don Banguni Jaginɛbugu misiriba kɔnɔna na tafsiri kɛnɛ kan Ustaz Jara. Ustaz Jara bi tafsiri ni Ala sɔnna ma suratu Zumari nafatigiw de don aya 21 ka se aya 22 ma an ka jɛ ka an karamɔgɔ lamɛn ka bɔ an ka cidenw yɔrɔ Ibe Kulubali Abdoulaye Sogodogo ani Baba Keita ani Adama Jawara an ka segin ka na ni Ala sɔnna ma. Dia kɔnɔ fɛlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma o sanu ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadala kow la anw ka nafaalabonya fɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i diyaɲeko kɛ i kelen dɛ si ti ko fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ ko sani sabu anw bɛ waso ka kɛ Malidenw ye Kosan ka fɛn dilanenw bɛɛ sɔrɔ aw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye Kosan Asipa. Découvrez la gamme de jus de votre Pressia en canette. Quand la fraîcheur rencontre le goût. Pressia Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Pressia Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Pressia Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Pressia. Pressia Cocktail, une explosion de saveurs fruitées pour une sensation unique. Pressia Ananas Coco, une alliance parfaite de fruits pour une sensation gourmande et unique. Avec votre jus Pressia en canette, vivez carrément fruité. Okumana akone sɛnɛfɛn sɛnɛ couleur ti kelen suma ya hiju ko sɛnɛfɛn nu ɲɔ tigɛlen kɔ tigaw bɔlen kɔ ya hiju ko a bɛna ja a bɛɛ bɛ ja a bɛɛ ju bɛ ja ni ɲɔ tigɛra ɲɔ bɛ ja de ni tiga bɔra tiga bɛ ja de fɔ
fo a bɛ fɔ a ma ko tiga ɲaga na ko i b'a ye a sayisayira o de la n y'a fɔ n k'a bilenna musfaru de ye a bɔra binkɛnɛya ɲɛ na a ɲɛ bɔra o la o tuma na ala bɛna kɛ fɛn ye min mugumugura sa i n'a fɔ o taamu de kɔrɔ ye ni baganw ye bin dun a tɔ min bi yɛrɛkɛ walima ni baganw taamana bin jala k'a bɛ kɛ cogo min na o de ye o taamu ye fatata a bi ci ka bɔ ɲɔgɔn na a bi yɛrɛkɛ ala ko nin kuma fɔlen yɛrɛ ni mɔgɔ min ye nin jate minɛ walahi nin ye hakilitigiw ka miiri ye hakilitigiw kan ka dala yan ko ni bɔra ni tigi wulili tɛ ala kɛɲɛ afaman a ko mɔgɔ min za ni ala ye o tigi dusukun dayɛlɛ silamɛ ka kɛ silamɛ ye o tigilama o bɛ nɔrɔ kan dɛrɛ rabbi ka bɔ a ma yɔrɔ nka bɔnɛ o bɔnɛ o bɛ dusukun jalaw ɲɛ dɛrɛ ala ko sumali la o tigilamaw olu bɛ fili la mun bɛ ni fili min bangenen bɛ o cogo di a ko ni ala yɛrɛ sɔnna ka mɔgɔ min dusukun kan ka kɛ silamɛ ye ka silamɛya jiri i la a jari ye i sɔnna ma i kadana fa huwa ala nuru o bɛ nɔrɔ kan ka bɔ a ma yɔrɔ dɔ maaw mana silamɛya kanu nɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ɲumanya kɔ nɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye tilennenya kɔ ala b'i bila o sira kan o yɛlɛmɛbali ye dɛ ala b'i bila o sira kan o ye nɔrɔ min fana ye a nɔrɔ yelen bi mana e yɛrɛ la a nɔrɔ yelen bi mɛnɛ i sigiɲɔgɔn na a silamɛya nɔrɔ y'o de a bi mana e la a bi mɛnɛ i sigiɲɔgɔn na o dɔ ye jumɛn ye e kɛra silamɛ ye e kɛra ala fɛ wallahi i sigiɲɔgɔn min b'i kɛrɛfɛ a muso bɛ to a bolo nɔrɔ y'u labɔ a muso bɛ to a bolo o kɔfɛ ni ala ye hɛrɛ k'i ye gɛlɛya b'i sigi ɲɔgɔn min na u bɛ bɔ a kalama ko hɛrɛtigi dɔ b'an kɛrɛfɛ nɔrɔ y'u sɔrɔ parce que i seko ye min ye i b'a k'u ye kitabutigiw y'o de fɔ ko i imanil ihsana wa in lam talqa ihsanan yakfika bi anna allaha yuhibbul muhsinin awi ko i imanil ihsana ko ɲumanya kɛ mɔgɔ ye dɛ wa in lam talqa ihsanan hali ni ɲumanya ma kɛ e yɛrɛ ye ko yakfika a b'i bɔ dɔrɔn ko ala ko kuranɛ kɔnɔ inna allaha yuhibbul muhsinin ko ale ala bɛ ɲumankɛla fɛ ko o b'i bɔ dɔrɔn ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ne bɛ ɲumankɛlaw de fɛ ala ko a bɛ ɲumankɛlaw de fɛ o tumana ko e ka ɲuman kɛ hali ni ɲuman ma k'i ye ko a b'i bɔ dɔrɔn ko ala ko a bɛ ɲumankɛlaw fɛ a banna ɲuman kɛ kana sara ɲini parce que ala ko a bɛ ɲumankɛlaw fɛ ala mana ye maa min fɛ i kunna jara ala ka kan fɛ na a ko nka wailun jahanɛmɛ wailu jahanɛmɛ dingɛ kolonbaw jahanɛmɛ tasuma mɛnɛw lil qasiyati qulubuhum o bɛ dusukun jalaw ye dusukun minnu jala u tɛ hinɛ u mana walimuso sɔrɔ u b'a tigɛ u mana wali nafolo sɔrɔ u b'a namara u mana hɛrɛtigi ye hasidiya b'u datugu u bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ hasadu fɛ lil qasiyati qulubuhum dusukun jalaw ala t'i don a la fiyewu i mana ala ko f'u ye u b'a lamɛn komi ziiri n'u wulila a banna
foyi tɛ yɛlɛmɛ u la ala ko ko a kelen bɛ ka jahanɛmɛ wayilu labɛn olu de kama ala kana ɲa la qasiyatul qulub ala ko sumali mɔgɔ o mɔgɔ dusukun jara ala ko suma ma don a kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka siran ɲɛ mɛ a tigilama ko t'i ja sigi ɲɔgɔn si parce que bɛɛ kamana gannen don a tɔɔrɔ fɛ o de la n b'a fɔ a ye silamɛya mana nin dɔwɛrɛ ye jogo kɔ ala danaya kɔfɛ foyi tɛ silamɛya bolo ni jogo tɛ n'o tiɲɛna dɔrɔn i halakira seli t'o dilan sun t'o dilan mun tulo b'a la makan imamu a ka kutuba a ka kutuba la poète de don a ka kutuba la a ko mɔgɔw ka sira hakɛ ɲɛ ko sun ti hakɛ yafa ko imura ti hakɛ yafa ko kuranɛ kalan ti hakɛ yafa ko wa fana k'a fɔ n ye seli kɛ k'a dafa ko a ka haramuya ko a ti hakɛ yafa ko foyi ti hakɛ yafa hakɛtigi diɲɛ ɲinini kɔ ko wa n'o ma sɔrɔ diɲɛ na yan lahara a bi jɔ k'o kiiri kɛ non a y'a jan don hakɛ la n bɛ nin fɔ a ye siɲɛ caman dɛ a ye hakɛ kɔlɔsi min ti to mɔgɔ la hakɛ de don min ti to mɔgɔ la fiyewu ala fɛ diɲɛ a bɛ daminɛ diɲɛ na yan hakɛ de don ka mɔgɔ tɔɲɔ ko se b'i ye maa o maa n'i y'a kɛ hakɛ de don a ti bin dɛ a ti bin wa ala t'i fa fana a fɛnw na n'i ma malo ni jɛnɛya don i ti sa fiyewu na ala min malo ni wali nafolo détourné don a ti ban fiyewu fo ala k'i da kɛnɛ kan o yɛrɛ t'a ban dɛ i tila ka t'i jɔ a malo kɛnɛ kan lahara ka tila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ. an bɛ an fa fo ka a waleɲuman dɔ a ka nin walawalali na ka ala deli hali sisan kuranɛ faamuya cogo ɲuman ala k'an dusukun dayɛlɛ ka se k'o faamu. amin ya rabi musa jalo ni kun y'a fɔ a ye seyidi sheru sɔn ka na hayidara bangani jɛngɛnɛ o misiriba kɔnɔna na laadala a bɛ tafsiri kɛnɛba min sigi n b'a dɔn a kun y'a fɛn min kan a bɛɛ lajɛlen faamuyalen don sabula ni karamɔgɔ kumana mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲini a ka ko cogo di kuma in kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ a ye siga bɔ an na pewu k'a jira k'a fɔ ni adamaden fatura siga foyi t'a la ko wɛrɛ bɛ o kɔfɛ n'o ye sahakun ye an bɛ wuli siga foyi t'a la k'an jɔ k'an ɲininka an ka kɛtaw la o kɔfɛ a kuma kɔnɔna na a kumana ɲumanya kan kosɛbɛ Usa Jalo nin yɔrɔ in na an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka nin kuma in lamɛn kosɛbɛ u ka baara kɛ n'a ye ni adamaden kɛra silamɛ ka ban i ka silamɛya a nɔɔrɔ bɛ i yɛrɛ nafa a nɔɔrɔ bɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔw nafa o kɔrɔ n'i kɛra silamɛ i t'i yɛrɛ tɔɔrɔ i t'i mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ n'i kɛra silamɛ ye i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲumankɛ de ye donc o la ko mɔgɔw ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye o n'o kɛra ko n'an wulila lahara jɔli an bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na o la belebeleba dɔ ye ɲumanya ye an hakili t'o la o kɔfɛ a kumana tɔɲɔni kan Usa Jalo ko tɔɲɔni man ɲi fiyewu an k'an janto tɔɲɔni na an kana an yɛrɛ tɔɲɔ an kana an maa ɲɔgɔn tɔɲɔ sabu tɔɲɔni kɔlɔlɔ ka bon kojugu ala ni jɔn cɛ a caman karamɔgɔ b'a fɔ k'o ka nɔgɔn mais jɔn yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ça o ma nɔgɔn fiyewu fo tɔɲɔnikɛla i ye maa min tɔɲɔ fo ka yafa a ka hakɛ kɔ lahara dun ye kɛnɛ ye n'an sera ka ban Usa n'an ma yafa ɲɔgɔn ma diɲɛ na n'an sera lahara hakɛw de bɛ sigi dɛ a kumana o kan kosɛbɛ kuma laban min kan o de ye k'a fɔ silamɛya yɛrɛ ye jogo de ye ala danaya kɔfɛ o jogo de ye silamɛya ye ni jogo kɔni tiɲɛn'i bolo ka ban i k'a dɔn k'a fɔ lahara foyi ti ɲɛ ni jahanɛmɛ tɛ ma deli ala fɛ ala k'an kisi jahanɛmɛ k'an ci ɲuman na k'an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn an ye min sɔrɔ an ka cidenw na o ye nin ye Ibrahim Kulibali Abdoulaye Sogodogo Baba Keita an karamɔgɔ Adamu Nuhu Jawara inshallah an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka tafsiri lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɛ bɔ dugu wɛrɛw la ka na bɛn ni tafsiri ye an bɛ dugawu kɛ ala ka séjour kɛ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya Usa ye sunkalo kunnafoniya hukumu kɔnɔna la bi an ɲininikɛlaw Seyida Fatumata Konate ka fara a ka jatala kan Abdoulaye Sogodogo u kumana sɛ de kan an ka taga a lajɛ ka segin ka na ɲɔgɔn fɛ inshallah. Farafisɛn wɔsɛ min b'an fɛ yan ani pisɔn ni kani ninnu ani zan tɔngɔn ninnu
an b'olu de feere ale b'a daminɛ 700 800 fo 1000 ni 200 to se ale kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi ale ye 700 800 différence dɔɔni b'u cɛ sani sunkalo in kun ma se an kun bɛ tubabu feere 700 mais sisan kɔni a bɛ 800 na a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ fana voilà bon alhamdulillah client bɛ ka bɔ sanni bɛ ka kɛ yɛrɛ mais fɛn min ye sɛ yɛrɛ o de tɛ ka sɔrɔ o fana de nana n'a gɛlɛya ale fana ye sunkalo in na bon fana o défaut bɔra sɛ maralaw la sunkalo kɔni bɛ k'a ɲini an minnu bɛ k'a feere an kɔni bɛ k'a ɲini sunkalo in kɔni kɔnɔna na a sɔrɔli gɛlɛyalen don an ma tubabu sɛ ninnu olu caman bɛ bɔ Bamakɔ yan mais farafin sɛ ninnu dɔw bɛ bɔ Kucala dɔw bɛ bɔ Sikaso dɔw bɛ bɔ Bila bon ani nɔnɔ hali nɔnɔsɛw bɛɛ b'a la bon mɔgɔ wɛrɛw de bɛ na n'a ye olu de bɛ se k'o gɛlɛya dɔn anw kɔni b'a ta olu de bolo ka tila k'a feere yan dɔw bɛna ta dɔw b'a feere dɔw a ka ca quoi dɔw b'a ta an bolo dɔw bɛ taa feere dɔw yɛrɛ b'a ta u b'a feere sugu kɔnɔ yan fana sɛ fana bɛ ten dɔw b'a ta sugu kɔnɔ u b'a feere sugu kɔnɔ yan dɔw bɛna ta yɔrɔ u bɛ taa feere yɔrɔ wɛrɛw la bon ni dugawu kɔni kɛ jamana in ye ala ka jamana in kolo suma ala ka yɔrɔ bolo mɛn a ka baara la yarabi ala ka a kɛnɛma to an kɔrɔ ne kɔni bɛ dugawu kɛ jamana ye ka dugawu ka ayuru ɲɛ ne ka foli ka ye ami yarabi ami awa Bogala ma feere entraîner ka se ma feere 3500 700 bon ça m'a fait quand il m'a attaqué mon bidou m'a fait 4000 francs bidou sɔrɔ ça gɛlɛya de traîner tan fo sa a manque la taga sɔrɔ nka pinole go kemo lamba ta fura kemo ro bidou o ça m'a ta fo kemo lo bidou m'a fait 4000 bidou sɔrɔ m'a voulu polisi ni chef technique polisi ni fada woni no dro wote na chef be de fada chef ta do ta be fada a chema be wo tambula be da chema be ba fu mo do go ko geleni wala chema bo sey ranga che afrique fabrication ya bo mako ya do ba ngo fu la ya projet ba ver projet fle ya ba côté la o fana salama gela doni ka ba trane na se ba do na bi o fana gelera ka sabu ke mine so so ko si cheka o ka ngabo ro mo ko ko nai manga be ro chama na bi mali re du so no chama nyamine do o no kera ma tango ma bi sigola si so le ke be bare doni o de o kela doni ambo ta fana ke me wulu van bidu ambo do fe ke me si mabaw sawro ta fo ke me ko ndo an bidu chef maba o ne ta ke mo na bidu ka tray bor daga sa ta bu bola fika se wa kele ma ta se afiri ire balo sire ma sale mi sara o de agela donte an be de mate gele ma na ji amma ni ala fe afle barna ala ka yirwa jamana ala ka tanye fe sirfu ala haidra ala ka tanye fe ala ka na wasa ala ka na sawata aba barna ala ka shura da na mo jamana ala ka kishi ala ka bwa jugu bulu ala ka bwa jugu bulu jamana ala ka da nyuma ala ka here kan jamana ala ka kulusuma jamana fanga tanye fe ka barka da nuna kana sumo ko so do men ko so aba amira bami an bɛ an ka sugu mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛtigiw an bɛ dugawu k'u ye ala ka sugu diya amina yarabi Usayi Jalo sɛtigiw bɔra u ye kuma caman fɔ u y'a yira k'a fɔ sɛ kun ka nɔgɔn sanni sunkalo ka don mais an filɛ yɔrɔ min na dɔ farala sɛ sɔngɔ kan tubabu sɛ fara farafin sɛ kan parce que sunkalo in na an bɛ dutigiw fo yan ka caya caman b'i profiter ka se ka denbaya la nisɔndiya donc ni dumuni dumanw tobili ye ani wariw dili pour que denbaya bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na donc o la sɛ bɛ san kosɛbɛ sɛ sanni ka caya o de kɛra sɛ dɔgɔyali ye sugu kɔnɔna la ka fara u bɛ sɛ ta yɔrɔ min na ka se yan transport ko salen sara ko o bɛɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛyaw don a sɔrɔli la an bɛ ala subahana wa taala deli nɔgɔya bɛ ala bolo ala ko o di an ma hali sisan ka sunkalo timɛli ko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na inshallah sɛ ka di sunkalo in na dɛ a ka di n'i ye sun tigɛ ka sɛ sɔrɔ ka di farafin sɛ ka tubabu sɛ a bɛ mais farafin sɛ ka di ni tubabu sɛ ye mais nɔnɔ sɛ sɔrɔ a ka fisa a bɛ mɔgɔ ɲinɛ sun gɛlɛya dɔɔnin kɔ a kɛ sɛ ka di sɛ ka di sɛ ka di bɛɛ sɛ ka di bɛɛ mɔgɔ dɔ tɛ sɛ fɛ short kelen a ka di ne a ka di ne
ok an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ka an balimaw fo olu min sɔnna ka kuma an ka mikoro la ka se ka nin ɲɛfɔli ninnu kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn waati in na ka foli tɛmɛ sɛmara yɛrɛ projet jamana kɔnɔ bi min ni funanɲɛniw denmisɛnninw kɛ bɛ ka wuli ka jɔbaw kɛ siga t'a la sen don a la kosɛbɛ ka dumuni d'u ma mais ani fabriqueli tɛ kelen a fabriqueli tɛ tɛ kelen ye u sɛ mara kosɛbɛ mais dɔw bɛ ko métisi ka a ɲami cogo dɔw la ka bɔ ni sɛ qualité dɔ ye b'a dɔn cɛ bɛ fɛ k'o de fɔ quoi misiri a ɲɔ ɲɛlen don bi awɔ caman b'a la baarakɛbaliya ni chômage kɛlɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ siga foyi t'a la ala k'a nɔgɔya ala ka ko bɛɛ nɔgɔya ala ka ko bɛɛ nɔgɔya o hukumu kɔnɔ an ka bi invité a bɛ retard la dɔɔni yan'o cɛ an bɛna tɛmɛ ka taa suntigɛ baraji kɛnɛ kan an y'a fɔ aw ye alamisa tɛmɛnen o bɛnna Hasaniya ale suntigɛ baaraw ma Hasaniya n'ale fɔra an hakili bɛ jigin an ba la madame Hayidara Tanti Halima Dagamayisa san o san ka kɛ ni sunkalo kalo tile 15 ye ale bɛ nin baara ninnu kɛ walasa kira mɔden sanuma Imam Hasan alayhi salam ale ka bangeli kunbɛn ka se ka silamɛw suntigɛ k'u la nisɔndiya ɲinan ta a baaraw kɛra cogoya minnu na an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ ni jama dalajɛ in hinɛ ɲɔgɔn na silamɛya badenya ni kelenɲɔgɔnya ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka bolo don suman kelenw na n'a bɛ fɛn ko fɔ a b'o fusamanciya fɔ jamajɛ suntigɛ in a labɛnna an ba sanuman fɛ madame Hayidara Tanti Alimatu Dagamayisa alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ka sotigi muso don san o san a bɛ jama dalajɛ Sherifla denbaya kɔnɔ ka silamɛw suntigɛ ka jɛ ka ɲagari ka nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ ko Imam Hasan bangera an ba ɲuman ka nin waleya ɲuman in madame Hayidara Tanti Alima Dagamayisa a bɛ jate furula bato ye barisa a ye nin misali ɲuman ta a ka sotigikɛ la alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara min n'a ye kira n'a somɔgɔw bonya n'u kanu jira diɲɛma la n'a ka denbaya tugura a kɔ k'a dɛmɛ o sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Imam Hasan n'ale ka kɛnɛ talen don an ba ɲuman fɛ madame Hayidara Tanti Alima Dagamayisa nin don sanuma in mana se a bɛ wele bila silamɛw ma k'u suntigɛ ka hinɛ fantanw na ni suman kɛrɛnkɛrɛnnenw ye dali masa tɛ u garijɛgɛ don min na don bɛɛ alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ala min sɔnna ka bidon in fana yira an na tuguni bankɔni na ya an ka ɲɛmɔgɔ fɛ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara n'o ye an ka sherifiba ye o hukumu kɔnɔna la a ye fɛn belebele dɔ de yira n na a mɔkɛ n'o ye Alhasan ye Ibn Ali o fana bangera ka bɛn nin wagati dɔ de ma a ka tila tuguni ka mɔgɔw wele a mɔkɛ ka bangeli wagati kɔnɔna la ka nin jamaba in wele misiri belebele a sanfɛla na dugumala k'a bɛɛ lajɛlen fa jama la ka tila tuguni ka na olu ka suntigɛ labɛn ka bɛn o don fana ma a nin ye koba ye o nisɔndiya de bɛ anw kan bi donc an nisɔndiyalenba don n'a bɛ fɛn yira a bɛ alakira kanu de yira sallallahu alayhi wa sallam n'a bɛ fɛn yira a bɛ a mɔkɛ yɛrɛ kanu yira a la n'a bɛ fɛn yira a bɛ silamɛw ka bɛn n'u ka kelenya a dusukun kɔnɔ a y'o de yira an bɛɛ lajɛlen na donc ka an wele ka na an kana sunakariba kɛ i yɛrɛ y'a sigilen ye jama cɛla a ma ɲugu mɔgɔ si la a ma digi mɔgɔ si kɔrɔ a bɛ tulonkɛ la bɛɛ fɛ a bɛ yɛlɛ la bɛɛ fɛ donc an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni nin ye Imam Hasan a ka bangeli san kunbɛn ani nisɔndiya ka kan diinɛ cɛfarin kun don min kɛra misali ɲuman ye ka da jogo kan a n'a ye nɔ min bila silamɛ diinɛ tariku kɔnɔ o de kama san o san an ba ɲuman bɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ madame Hayidara Tanti Alima Dagamayisa ka suntigɛ ba labɛn ni dumuni duman fasugu bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ hinɛ lase ye Imam Hasan hɔrɔma kama min senfɛ dugawu bɛ kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka Mali jamana kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ ni kolo sumana yaba nisɔndiyaba la mesure i ɲɛtɛ jama mun bi an bi ye suntigɛ kɛ Imam Hasan tɔgɔ la Tanti Halima Dagamayisa de a charge bɛɛ ta ale ni Usman Sherif Madani Hayidara an bɛ barika da ye a ye fɛn fɛn mun bɔ a la a ye wari mun bɔ a la ala ka segin a ma sini mɔgɔ o mɔgɔ mun ye dɔrɔmɛ kelen kɛ nin na ou bien mɔgɔ o mɔgɔ mun sera ka déplacer ka na assister dɔrɔn ka bɛn ni wajuli ye o ou bien ka bɛn ni tafsiri ye o ou bien ka bɛn ni prise en charge ye o an bɛ barika da bɛɛ ye ala ka taa bɛrɛ ta yira na hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ a k'a sɔrɔ o don bɛ ka fisa ni bi kojugu ni y'a f'i ye tubabukan na que je suis très fier de ma fille vraiment je suis très fier d'elle a y'an la sankɔrɔta a y'an sankɔrɔta a ye tɔgɔ d'an ma an ma den yɛrɛ tɔgɔ mun sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ
so Sherif Madani Haidara sababu am yu barka dawiye alka shi janduma ku ko hamina ko bendo ko alka sababu yu man kuyi al silamew una na seria ni kene barka maina ka je k'u bolo bila suman kelenw na k'a dun ɲɔgɔn fɛ k'o kɛ Imam Hassan lahɔrɔma kama nabagaw dama dogo kɛnɛ fusamantiya la u ye foli ni barikada kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an ba naani ma ani denbaya jamakulu sanuman bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah an b'a la fo k'a la barikada ka segin k'a la fo k'a la walimadɔ ala min sɔnna ka bi donba in yira an na n'o ye Imam Hassan ka bangeni ye ka bɛn sunkaluba in ma an ba tanti Alima Dagamayisa ale ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka u sun tigɛ ala ɲɛda jati kama n'i y'a ta ka lajɛ mɔgɔ min bɛ nin kɛnɛ in kan mɔgɔ kɛmɛ caman de don donc nin bɛɛ lajɛlen sun tigɛ nin ye fɛnba de ye min ye leçon ye ka di bɛɛ lajɛlen ma bari mɔgɔ min ni ye i silamɛɲɔgɔn sun tigɛ ala bɛ o baraji dafalen d'i ma nka o tɛ dɔ bɔ sundonna ka baraji la donc mɔgɔ joli de sun tigɛra wula in na bi a ka ca dɛ donc an bɛ an ba fo k'a barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka an n'a sara ala k'a sago k'a ye a bɛ min ɲini hɛrɛ la ala k'o di a ma a bɛ siran min ala k'a don a n'o cɛ Imam Hassan bangeni barika ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Nin ye kira ka fɛn kanunen ye Muhamadu Mustafa danfɛnw la sɔn hɛrɛ ma a y'a ɲini a mantonw fɛ u k'a kɔ kanu o de kama silamɛ ɲuman caman de bɔra ka na an ba sanuman ka wele jaabi madam Haidara tanti Alima Dagamayisa san o san an ba bɛ musakabaw de bɔ dante min na ka don Imam Hassan ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali dafɛ dali masa ɲɛda kama silamɛw kɛlen kɔfɛ ka sun tigɛ ni suman kulɔlen sugu bɛɛ lajɛlen ye fitiri seli jɔra alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ dafɛ maaw nana ka bɔ fan caman fɛ ka na tanti Alima Dagamayisa ka sun tigɛ kɛnɛ kan ni nisɔndiya ni farifoni ye ko Imam Hassan bangera dumuni duma jiridenw minfɛn kalama na sumalenw u ma kɛ maa si den kelen negela ye. an b'a fɔ ka a waliɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ni wulikajɔ minnu kɛ ala k'a ma baraji ala ka san wɛrɛ yira an n'a ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka sababu ɲuman y'an karamɔgɔ min ala ka si ni kɛnɛya di ala k'a ɲɛmɛ a la n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na Maɲanbugu la Mama Famanta n'o ye Sheikh Mama Famanta a ka zawiya muso ɲɛmɔgɔ n'o ye Aja Mamu Jakite san o san a bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan k'u sun tigɛ ka kɛ ni ɲinan ta ye a baaraw kɛra cogoya minnu na an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ. An musokɔrɔba n'an ka cɛkɔrɔba ala sɔnna ka gɛrɛsɛgɛ fitinin min d'u ma o m'a dan o dɔrɔn ma o sɔnna ka dɔ b'u kunna ka silamɛw wele teri siraw ni balima siraw k'u wele an ka jɛ an ka na an su tigɛ ɲɔgɔn fɛ o ye nisɔndiyakoba ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ an ye a ko cogo di a ko ne maa min ye maa kelen sun tigɛ k'i kɛ da la k'a fɔ i ye maa min sun tigɛ ko o ka sun baraji k'a b'o ɲɛna di e sun tigɛ ba ma tɛ fɛn di bɔ mɔgɔ t'a la maa min n'i y'o sun tigɛ o tɛ kamanagan ye an ka jurumina kɛ dɔrɔn k'a fɔ n'i ye vocal dilan k'a bila groupe 100 sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ a la maa miliyɔn bɛ nafa sɔrɔ a la heure kelen mais e min y'a bila a bɛɛ de kunnafoni di o ta la o la o ye ala fo de ye o ye ala waleɲuman dɔn de ye k'a ɲini ala fɛ ɲinɛn da o kɛra n'o ye 2026 o suntigɛ kɛra san caman bɛ ala bolo ala k'o fara an siw kan ala ka barika don fata na kɛtaw la an n'ale yɛrɛ ɲɔgɔn dɔn an ka sekuba min sabu la n'o ye seko Mama Famanta ye an b'a ɲini ala fɛ sijan kunnandi ala k'o di an n'a ma. Alhamdulillah an bɛ ala fo sababu min an se yan ala ko kɔrɔna kɔnɔ wajalina kulla shay'in sababan fatba sabab suratu kafu b'o fɔ an ye an karamɔgɔ Mama Famanta o sababu de an se yan Maɲanbugu bi an ka musokɔrɔba fɛ n'o ye Aja Mamu Jakite madame Konate Aja Mamu Jakite k'an ka na suntigɛ la kanu suntigɛ bonya suntigɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ko de la ala kira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam almaru ma man ahabba
jɔn bɛ wuli jɔn de lahara ye min kanu musokɔrɔba in y'an bɛɛ kanu ala kosɔn ala kira kosɔn ala ko min b'an bolo mɛ kanu sababu ye jɔn ye an karamɔgɔ mama k'an wele o kanu kelen kɔnɔ a ye na an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ n ye dɔrɔmɛ 2 min sɔrɔ a ye na san kana yɛlɛma fiyewu fo ni n ka jɛn ka suntɛgɛ kɛ n ka so o ye kanu de a kɛra ala de kosɔn seyina umaru b'a fɔ an ye k'ala kira ko innama amalu biniya wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratu lillahi wa lirasulihi fakana hijratu lillahi wa lirasulihi ni ma kɛ foyi kosɔn fo ala a m'an wele ka bɔ an ka so kana fosi kosɔn a bara ya fo ala kana an na dumuni jɔn ɲɛda kosɔn ala innama nutimukum biwaji illah la nuridu minkum jazaan wala shukura o la an b'an ba de fo san wɛrɛ dépense min kɛra ɲinan ta la ala ka san wɛrɛ ta diɲɛ caya ka tɛmɛ o kan Gadima y'a ŋaniya k'a fɔ u bɛ suntigɛ dɔ organiser an balimaw ye Zavia Elhadji Mama Famanta a ka Zavia muso fara denmisɛnnin fara ani cɛkɔrɔbaw kan donc an y'a ɲini u kana bi an ka bi suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ala y'a kɛ u yɛrɛ nana mɔgɔ nana ka yɔrɔ bɛɛ fa a kɛra bonyeba de bonyeba Mama Famanta yɛrɛ bɛ yan ani a teriw bɛ yan a ye duwawu caman kɛ suntigɛ ni a ma kɛ dɔwɛrɛ kama a kɛra ala de kama donc suntigɛ ni sunkalo la kɔni an y'an jija san kɔnɔ ka suntigɛ kelen organiser jama ni min sera ka na an ye foli k'u ye kosɛbɛ donc anw ta ye foli de ye mɔgɔw nana ni fɛn organiser n'i ma mɔgɔ ye kɔ i bɛ ɲugu yɛrɛ la mais an kɔni an ye suntigɛ ni organiser kabini salon jama bɛ na ka bɔ fan bɛɛ fɛ musow nana musokɔrɔbaw nana cɛkɔrɔbaw nana ka bɔ Yirimajɔ ka bɔ Bamakɔ quartier caman na ka n'u yɛrɛ sɔrɔ yan an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ silamɛya ka di dɛ donc o y'u de yira an na k'a fɔ bɛn kɔnɔna na an sera ka nin baara kɛ an bɛ ala fo k'a barikada ka segin k'a fɔ k'a barikada ala min ye bidon yira an na ne maa min nisɔndiyalen bɛ bi kojugu n bɛ foli fɔlɔ kiraba in na kisi ni nɛɛma b'a ye ka se n bangebagaw ma salen ni balolen ka foli kɛ n furucɛ ye ka tila ka foli kɛ Mama Famanta ye ale min kɛra sababu ɲuman ye an ma Zavia bɛɛ bɔra bɛɛ de bɔra ne yɛrɛ ma mun kɔntanna wallahi n bɛ foli kɛ n ka denbaya tɔgɔ la ka foli segin Zavia mɔgɔw ma mama n'a jɛɲɔgɔnw u bɛɛ fo u bɛ barikada n tɛ bɔ foli la ni ma foli kɛ di Bamadani den ma ale min kɛra yelen ɲɛ ka diɲɛ bɛ ɲɛ yɛlɛ an b'a fo k'a barikada an ba n'o ye Aja Mamu Jakite n'o ye Alhaji Sheikh Mama Famanta ale ka zawiya la olu bɛɛ jɛra ka bonya di musoba min ma k'o kɛ zawiya muso ɲɛmɔgɔ ye ni a wulilen don k'a jɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na zawiya la n'a dogolen tɛ maa si la nin y'a tako filanan ye salon an y'a tako fɔlɔ kɛ a y'an wele ka na an ka na a ka du kɔnɔ ka na sun tigɛ ni a ye ka duwawu k'a ka du ye ka tila ka duwawu ɲini a fɛ ka duwawu k'a ye ɲinɛ fana o kɛra tako filanan ye ɲinɛ ta in bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ta kan koɲumanw bɛ ten ni koɲumanw bɛ yɛlɛ ka taa u bɛ bonya ka taa siga t'a la o la an nana a ka du kɔnɔ an nana sɔrɔ dutigi fana ale fana silamɛ don silamɛ ɲuman don a bɛ maaw fɛ mɔgɔ ɲuman don a ye an bonya k'an kunbɛn ka ɲa vraiment a kɛra nimisi wasa dan ye Alhaji Sheikh Mama Famanta an bɛ ka kuma ale ka zawiya de tɔgɔ la an minnu yɛrɛ nana kɛnɛ kan ala k'a kɛ hinɛ an mansaw ɲɛnamaw ani an mansa fatulenw kan a ka tila k'a barika don an ɲɛnamaw na an ka ɲɛnamaya k'a nɔgɔya k'an ka saya fana k'a nɔgɔya ka si ni kɛnɛya ko kalifa na ka barika don an ka denbaya la an bɛ foli lase
an karamɔgɔ Sheikh Mama Famata ma ka se an ka musokɔrɔba ma n'o ye Haja Mamu Jakite ka Zawiya maa bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kan ka dugawu k'u ye Ala ka nin bɛɛ kɛ baraji ye o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na nɛgɛjuru siraw labila aw ye aw ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin waati in na an kɛlen don ka a daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo kana se nin waati sunkalo filɛ nin waati min na a ka kan a ka ca Ala fɛ an ka dugawu banba ɲɔgɔn ye nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 92 aw n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ salamu aleykum assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi assalamu aleykum Jakite Kurubase salamu aleykum kebla Amadu Kurubase mun an bɛ Ala tanu basa alhamdulillah tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min Bakar Nimaga ka bɔ Kayi Baba Nimaga ka bɔ Kayi Bakar Nimaga ka bɔ Kayi Kayikaw ka kɛnɛ Baba basa alhamdulillah ani bara an ka foli bɛɛ ye an ka foli bɛɛ ye an ka barika bɛɛ ye a bɛ cɛsiri min na n'a bɛ wuli ka n'a bɛ ya rabbi Ala ka kɛ aljina sara ye amin amin Ala ka dayɛlɛli ka n'aw ye ya rabbi amin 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 Ala ka wasani kɔrɔba di an n'aw ma amin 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 lɛnu na yɛrɛ Mamadu ya rabbi Ala k'u kɛ an n'aw ye amin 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 an karamɔgɔ Seydi Serigne kuma ninnu Haidara Sijan ani kɛnɛ dɔ ɲɛ Ala ya rabbi Ala k'u di an n'aw ma amin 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 an karamɔgɔ Ala ka dɛmɛ Ala ka n'a dɛmɛ amin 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 an karamɔgɔ Ala ka dɛmɛ kɔrɔta ya rabbi Ala ka n'a wasa amin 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 an karamɔgɔ Ala ka dɛmɛ kɔrɔta ya rabbi Ala ka n'a kɔrɔta amin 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 duguti banna la Ala kana duguti banna la ya rabbi amin ya rabbal alamin amin Ala k'u kɛ Ala kira na tɛmɛ o kama amin Ala k'u kɛ shiriku barika kama amin wa salim Ala ka dugawu minɛ an bɛ Kayikaw bɛɛ fo i tɔgɔya la ka dugawu kɛ kalo Ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na an b'a lɔtɔniya k'a fɔ Sherifila FM an b'a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛlen don ka jɛmukan in ta direct la dɔw bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu aleykum a bɛ cogo di ayiwa an bɛ a ɲini welelikɛlaw fɛ u k'u sɔbɔ u ka rajow la walima telew la walasa an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ lafiya kɔnɔna na an bɛ foli lase fɛn o fɛn de bɛ ka an lamɛn kabini baara in daminɛ ani sisan a bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ ka ani u ye dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu aleykum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Moribabukaw ka kɛnɛ Tarawele a bɛ cogo di an tulo b'i la o diyara an ye an bɛ faamuyali caman yɛrɛ de sɔrɔ a kɔnɔna na alhamdulilayi karamɔgɔ ninnu ka wajibi a bɛɛ ka ɲi an b'an karamɔgɔ fo n'o ka Seydi Usman yɛrɛ n'a yɛrɛ an ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini fɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu k'a yɛrɛ Ala ka bolo mɛnɛ baara la Ala ka bɛn kanbɛn amin ya rabbal alamin i ni baraji Tarawele an bɛ Moribabugukaw bɛɛ lajɛlen fo Moribabugu dugutigilakaw a alimamu k'u bɛɛ fo nin kɛnɛ kan ka dugawu k'u ye Ala ka an n'u dɛmɛ nɛgɛjuru sira ye 93 91 62 92 dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu aleykum waaleykum salaam tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ Asan Sila Kayi Asan Sila Kayikaw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi aw b'a kan an b'an karamɔgɔ fo ani sigifila bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ fo Kane Sila ani Sila an bɛ dugawu kɛ Ala ka sunkalo dɔɔnin ɲuman di an na amin ya rabbal alamin ani an terimuso an ta Asan Sila sigifila dugawu minɛ ni Ala sɔnna ma o de kun bɛ jaabi an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ Kayikaw fo a ye sisan an ka Kayi dubaw ka daminɛ Serifilakaw fɛ yen nɔ ka taa se Barokunnakaw Salikunnakaw Kanukunnakaw n'a ɲɔgɔnna dubaw an b'u bɛɛ fo k'an ka cɛkɔrɔba ka denbaya fo Kayi i n'o ye Bahame Ɲɛnge dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu aleykum a bɛ cogo di baasi tɛ yen kɔni
I tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min? Dawukoro. Baasi t'i la kɔni. Bisimila kuma b'i bolo. Amin amin. Ini baraji. An bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na an b'a dɔn k'a fɔ Cherifila télé n'i taara Côte d'Ivoire kɔnɔ a bɛ lajɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o la fɛn o fɛn sɔgɔlen b'an na ni waati in na an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu aleykum. Salamu aleykum wa rahmatulah. Wa aleykum salam a bɛ di baasi t'i la. An bɛ Ala tanu. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Koman Jara ka bɔ Kati Kɔfɔ. Koman Jara a bɛ di baasi t'i la. An bɛ Ala tanu. Bisimila kuma b'i bolo. Jara. Bisimila kuma b'i bolo. Koman Jara ka bɔ Kati Kɔfɔ. Awɔ kuma b'i bolo kɔkɔkaw ka kɛnɛ. Baasi tɛ an bɛ Ala tanu. Aw ka sɔrɔ Wajulu Jara. Wajulu Jara a kɛra tama. Ala ka kan caman jira an na. Amin amin. Ala k'an karamɔgɔ ma ye. Amin amin amin. A bɛ wuli ka jɔ min na diinɛ na yɛrɛ bi Ala ka sini kɛnɛya di an ma. Amin amin amin. Ala kana jugu sa la. Amin amin amin. Ala ka kɛnɛya di an ma. Amin amin amin. Vraiment an bɛ waso n'a ye bi an bɛ waso n'an bɛ taa tɔnden ye a y'an kunna o de diyan fan bɛɛ fɛ k'a di. Siga t'a la siga foyi t'a la. Jara i ni baraji. K'an bɛ kɔkɔ CESCOM maa bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ni waati in na. Ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na an bɛ foli ta ka ɲɛsin fɛn min ye Dakarikaw fɛ yen nɔ an ka président Suleman Traoré an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka an ka ansar fɛn o fɛn bɛ Dakar an b'a bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka an ka maliyɛn minnu bɛ yen k'u fo ka fara an ka jamanaden wɛrɛw fɛn o fɛn bɛ yen ka dugawu k'u bɛɛ ye ka wolofɔ yɛrɛ fo ka fɔ ko nanga def ana wa kɛrige maa ngi fii rek an b'o fɔ ko waleɲuman dɔn dɔ bɛ yen nɔ Duba te wolofa kan nako duba meli wolofa de abedi Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Arabe Baasi t'i la kon Cherifila de wa awo o yɛrɛ de don somɔgɔw dun tɔɔrɔ sa i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ ne tɔgɔ Seydou Tiɛnta ka bɔ Ɲɔnɔ. Seydou Tiɛnta ka bɔ Ɲɔnɔ an bɛ dugawu k'a ye Ala k'an n'aw dɛmɛ. Amin amin amin. Ala ka hɛrɛ k'an na Ala k'an n'aw wasa. Amin amin amin. An ka karamɔgɔ Ala k'an n'a kɛnɛ Ala k'an n'a wasa. Amin amin amin. Ala k'an n'a ka denbaya bɛɛ wasa. Amin amin amin. A bɛ se ka fɛn o fɛn tɔɔrɔ la Ala ka don an n'a cɛ. Amin amin amin. U bɛ fɛn o fɛn ɲini hɛrɛ la Ala k'a k'u ni silamɛ bɛɛ ye. Amin amin amin. Kuranɛ yɛrɛ bɛɛ kɔsɔ. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa sallim Ala k'o dugawu minɛ. An bɛ ɲɔgɔn bɛɛ fo i tɔgɔya la. An bɛ Ala deli Ala ka kalo in hɛrɛ caya ka foli ta ka ɲɛsin yan fo Mopti ka Mopti ka bɛɛ lajɛlen fo ka Sewarikaw fo ka taa fɛn min ye Tɔnbɔkutu Gawo Kidal an bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. Salamu aleykum. A bɛ cogo di wa aleykum salam. Kɔri baasi t'aw la. An bɛ Ala tanu i tɔgɔ ni jamu i bɛ ka wele ka bɔ min. Wule Dojuro Kayi. Wule Dojuro Kayi. Kayikaw ka kɛnɛ. Baasi t'aw la kɔnɔ. Baasi foyi t'an na. Mankan b'i kɛrɛfɛ dɔɔnin i bɛ se ka dɔ bɔ aw ka volume na. Awɔ ɲa. Bisimila kuma b'i bolo. Ko n bɛ Cherifila bɛɛ lajɛlen fo. N b'an ka karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Zamzami o. Ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛ. Ala k'an di kɔmɔgɔ ɲuman ye. Amin amin. Ya Rabbi Ala ka fɛngɛ ko ɲuman d'an ma. Amin amin amin. Ya Rabbi Ala ka yɛrɛ bɛɛ bɔ a ka baara la. Amin amin amin. Ala ka san wɛrɛ jira an na. Amin amin amin. Ala k'an fara san wɛrɛ ɲɛbagaw kan. Amin amin amin. Ala Ala ka dugawu minɛ i ni baraji.
ame kay kaw foku wala mando ka tasibla ke kata anga musoroba nyuma no haja ami sidibe kay liberté ame do kay alaka hinala al-islam furu bela jene sayyid Cheikh Ousmane Maran Haidara kanu baga bari do ka kalamlo fo no shirifla kalamlo ka do ku alaka anu udeme ka demba bela jene fo ya fo kay liberté kamarala amu foku wala mando do min ngi musala assalamu alaikum abi chogodi basite wa alaikum salam alhamdulillah man kan bi karafe doni bisa ke sobo doni ito ni jamu be kan wele kabon aywa me hakato nyina amba fe man kan ba karafe doni abitla ka sigin kana amba fuka awala nyimando bi amba ko ni be ka sira so kosoba anake bi sunakaru ko ni ube lerla ay ko ni wele ke kan fe ko hakli sigi de be do be no amina leta assalamu alaikum alaikum salam to ni jamu be kan wele kabon gabo era to ko Mamadou Jamu Dukre Dukre gabo ko kene Mamadou Dukre orote bas tawlan gon ko Mamadou awawa ñu famia Dukre kuma bi bulu bismillah na ko poli bae o tere bas foti ba alhamdulillah fatana alhamdulillah Dukre alhamdulillah ko poli bae la jelenge o jaranye aga bara ka waran kan tro fa ka kana ne kuma ma ka bi kuma tin so amba lo kuma tama wala o jaranye ko so Dukre okay salido a jaranye ala kan to nyoy ame amba make fuka wala mando Mamadou Dukure yan fo Gabon ka feno ka Gabon bela jelen fo anga jamiyatul ansardin president Gabon ame afuka wala mando ka biro mo bela jelen fo ni watina ka do ke alaka ay nyeme ala Umar Traoré watina ni gajuru sallallahu alaihi wasallam do be no amina leta assalamu alaikum abi chogodi basite Allo basite to kan jamu be kan wele kabom kabo Côte d'Ivoire era to Aminata Sumare awo ibe kan wele kabo Côte d'Ivoire dugu jumena Danani awo basiti la kon bismillah kuma bi bolo anda karamofo ashari shefu ba mayan haidara amba ko zamzamiyo anaka gwati muso de ana dembe ala ne mari do we falla ko den den ngane kenya ballaye ni ala sonoma ala ki kenya amina ya rabbi ala ka banaw pe ala ka yere ma ka barala amin ala ka tawo kuma da ila amin anda ada na dembe ko fo ka duba ni ala sonama ala ka sini kena da ambela de ma ya ka koyi ajaranye ko so bayni baraji yoyna ambe Côte d'Ivoire bela jelen fo itoyala ka ankaramo Cheikh Ibrahim Diatta amba fo ka walin mando ka nga ansar karamo ko bela jelen fo Cheikh Ahmad Tidiane Sangare ka tasi feminye aywa anga correspondant be Zakaria Dambele amba fo ka walin mando ka nga wudu karamo ko bela jelen fo ni watina ka do ke ala ka kalonti mere kono karamo Alassane Ouattara amba fo ka walin mando assalamu alaikum abi toli aywa ale kan juru sira ma son kosobe amba fuka wala mando to ko di bar haysa aja lafi amba fuka wala mando me Seyda Mimi Haidara mi do kay ala ka nyemme ala do assalamu alaikum wa alaikum salam abedi
An bɛ Ala tanu. I bɛ se ka télé in to yen, jɛ télé in kɔ i ka volume jigin an ka kuma. Ayiwa ale kɔni ka fɛn taara aw tɛ se ka a lamɛn télé fɛ k'an ka tila ka ɲɔgɔn lasɔrɔ i b'a ye a bɛ sumaya kosɛbɛ o la ni aw y'an sɔrɔ dɔrɔn aw bɛ télé in to yen an bɛ kuma an bɛ ɲɔgɔn faamu fana ni Ala sɔnna a ma dɔ bɛ yen nɔ an bɛ n'ale ta salamu aleykum. Baasi t'i la. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. Kamori Jegeni. Kamori Jegeni ka bɔ Kɔnɔdaga la. Kamori Jegeni a bɛ di. Ka bɔ Kɔnɔdaga la baasi tɛ yen. Denbayaw ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ si t'o la. Bisimila kuma b'i bolo. Foli don. A ka émission ka di trop. Émission in ka di. O diyara n ye. N ce foli ko don. Foli ye fɛnba ye Ala k'an to ɲɔgɔn na. Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati. Merci beaucoup i ni baraji. Ala ka dugawu minɛ. Amin amin. Nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye aw ka se ka don ka foliw kɛ hali sisan ka Sirifila FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo Sirifila officiel bɔlɔlɔ sira kan YouTube kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn o fɛn bɛ k'an lamɛn nin waati in na bɔlɔlɔ sira kan dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu aleykum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam a bɛ di. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. Ne tɔgɔ Fatuba Jara ka bɔ Jire. I Jara. Jirekaw ka kɛnɛ. Baasi foyi t'o la e yɛrɛ don. Alhamdulillah kuma b'i bolo. N bɛ k'a ka télé ci vraiment ka émission ka di yɛrɛ de. O diyara n ye kosɛbɛ. N b'a ka cɛni fo ko Fakuma. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira tigɛla an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu aleykum. Salamu aleykum. Nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ nin waati in na an ni ɲɔgɔn cɛla la dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. A bɛ di baasi t'i la. Denbayaw ka kɛnɛ. Ayiwa nɛgɛjuru sira ma sɔn ale bolo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn 93 91 68 92 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na an bɛ foli kɛ ka taa an karamɔgɔ Sɛkumɛ Jawara y'a fɔ fɛn min ye Maɲanbugu kaw fɛ yen k'a ka misiri mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na k'an ka Sɛkumakiba fo y'a fɔ Amudalayi groupement maa bɛɛ lajɛlen fo ni Mohamed Sise ka Fajigila an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. A bɛ di baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. Ɲanakaw ka kɛnɛ. Alhamdulillah. Bisimila kuma b'i bolo. An bɛ Sirifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment émission a ka di yɛrɛ de kosɛbɛ. O diyara n ye. N bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. An karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Ni Ala sɔnna ma. I ni ce i ni baraji. An bɛ ɲanakaw bɛɛ fo i tɔgɔya la. Ɲana an karamɔgɔ Mamadu Sangare a bɛ ɲanakaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka ɲana Jamiyatul Ansarudine tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ka taa Kumantukaw fo ka Sikaso n'a mara bɛɛ lajɛlen fo Sirifila tɔgɔ la nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. An karamɔgɔ Mamadu Sangare. A bɛ di baasi tɛ yen. Tɔɔrɔ si tɛ i bɛ télé in faga. Baasi tɛ yen. Alhamdulillah. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. Labati Yakisa ka bɔ Sɛgɛla. Sɛgɛlakaw ka kɛnɛ. Baasi foyi t'o la alhamdulillah. Bisimila kuma b'i bolo. Alhamdulillah. Ala ka n'aw dɛmɛ. Amin amin. Ala ka sɔrɔ t'o nɔgɔya. Amin amin amin. Ni tɛnɛ Ala k'a di karamɔgɔ ma. Amin amin ya rabbal alamin. Ala ka denbaya bɛɛ. Amin amin amin. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen waati bɛɛ n b'aw filɛ 15h 16h n b'aw filɛ walayi. O diyara an ye kosɛbɛ. Allah bila Ala ka sɔrɔ t'o nɔgɔya. Amin amin amin.
Ok, merci beaucoup. Koni baraji. Ame segala ka bela jelen fo ni wati na an karamɔgɔ bɔra ka tourna bakɛ segala mara kɔnɔna na ka tɔɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ka dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛ juru sira la an bɛna ale ta salamu alaikum. Allo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ. Ayiwa ale ka nɛgɛ juru sira kɔni o ma sɔn an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn nɛgɛ juru sira an bɛ segin a kan tuguni 93 91 68 92 dɔ bɛ nɛgɛ juru sira la an bɛna ale ta salamu alaikum. Ayiwa ale ka nɛgɛ juru sira ma sɔn an bɛ a ɲini maaw fɛ fɛn o fɛn bɛ an welela u k'u sɔbɔ u ka radio ni telew ɲɛkɔrɔla la o b'a to an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta nin waati in na salamu alaikum. Tɔgɔ ni jamu bɛ an wele ka bɔ. N m'a faamu. Umaru Fofana Baginda Piye. Ka bɔ Baginda. Piye awɔ. Kiyekaw ka kɛnɛ. Fotula. Alhamdulillah Bagindakaw. Ba Fotula. Ni Fofana. Ba. Ma b'i bolo. B'an to ka lajɛ. Fofana ka réseau tɛ ka sɔn kosɛbɛ. An bɛ Fofana fo ka a waleɲuman dɔn ka Baginda mara bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la ka tila ka dugawu kɛ kalo in ala ka timɛ hɛrɛ kɔnɔna na a bɛ tila ka segin ka na nɛgɛjuru sira labilalen bɛ an ka se ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Allo salamu alaikum. A bɛ cogo di? Baasi t'i la kɔni. I tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Keyoro Sisoko ka bɔ Kɔfɛ. Keyoro Sisoko. Keyoro Sisoko Kɔfɛ. Baasi t'i la Sisoko. Awɔ ne ye groupe la kanuba de ye vraiment an ka émission min kɛ ne bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ ka fɔ ka ban. O diyara n ye. Ne y'a kɛ ne groupe la nalen ka kɛ téléphone yɛrɛ ne ma fosi sɛbɛn. Ne b'aw fo. Waleɲuman dɔn aw ka baara in na. A tila k'an sɛbɛn ɲuman fɛ ne y'an fa la U y'a banni. A bɛ n ka foli la k'a di maa bɛɛ ma. Ni ala sɔnna ma. O de b'an bolo. I Sisoko. Aw sɔrɔ baarakɛlaw ka bɛɛ fɔ. Ni ala sɔnna ma. An bɛ taa Kayi Sajolakaw fɛ yen nɔ an balimakɛ n'o ye Famari Sisoko ye Hamali bɛɛ b'a fɔ a ma ko Famalijan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka fɛn min ye Sajola ansaru bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka dugawu kɛ ala ka timɛ hɛrɛ kɔnɔ wa alaikum salam. Baasi t'i la. I tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ. Mɔgɔni jɛgɛni ka bɔ Kɔnɔdaga la. Mɔgɔni jɛgɛni a bɛ di baasi t'i la. Baasi foyi t'aw la. Ani baara. Mɔgɔni jɛgɛni ka bɔ Kɔnɔdaga la. Awɔ kɛ baasi t'i la kɔni. Baasi foyi t'i la. Bisimila kuma b'i bolo. Baasi foyi t'i la. N ka karamɔgɔ Mutari Bɔgɔ ye. A n'a mɛn. N bɛ télévision baarakɛla bɛɛ lajɛlen. I bɛ se ka dɔ bɔ télé in volume na. Ayiwa an b'an balimakɛ fo ka waleɲuman dɔn ni ala sɔnna a ma Mutari Bagayogo ka taa se télé baarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen bɛna ti sɔrɔ an b'a fɔ ka damadalamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la nin waati in na ka dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 92 Serifila télé a mana gosi ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a dɔn an ka jamana kɔfɛla ninnu na nin waati in na u caman b'an bolo
kɛlen t'an sɔrɔ ka daminɛ Faransi, Espagne, Italie an bɛ nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen fo ko o waleɲuman dɔn ka fara an ka jamanaw kan Congo Brazza, Congo Kinshasa ka taa se Angola, Zambie, Mozambique nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an lajɛ nin waati in na an b'an ka président fo n'o ye Musafa Sila an b'a fo ka waleɲuman dɔn y'a fo Congo Kinshasa. Dɔ bɛ yen nɔ salamu aleykum a bɛ di. I bɛ se ka télé in faga. Wa aleykum salam. Olu don kan sirifila jama bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen fɔ. I bɛ se ka i ka télé in faga. Ayiwa an b'a ɲini aw fɛ n'aw bɛ k'an wele aw ka télé in ka dɔ bɔ a volume na o b'a to aw bɛ baaraɲɔgɔnya kɛ mais ni aw ko ko f'aw ka mankan kumakanw lamɛn ka tila ka kuma an fɛ i b'a ye a bɛ gɛlɛya baaraw kɔnɔna na an bɛna mɔgɔ fila ta ka bi weleli siraw k'olu ɲɔgɔri yan nɔ ni ala ni kira sɔnna a ma waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu aleykum a bɛ cogo di allo. Baasi tɛ yen kɔni allo bi ni ala sɔnna a ma wajuruba bɛ Ikoma kari la n'i sera Ikoma da kɛrɛfɛla la Seyida Nasu Tarawele famille Tarawele min bɛ yen u bɛ ayiwa hinɛ lase wajuru min kɛ ka ɲɛsin u ka furu ma n'o ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane Haidara ale ka Nasu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn bi su in na de ye a wajibi ye nɛgɛ kanɲɛ 21 bɛɛ welelen dɔ yen nɔ mɔgɔ fila an bɛna o ta ka bi baara jɔ yen dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna labɛnw kɛ ka ale ta salamu aleykum. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Umaru Ture ka bɔ Jabirni. Umaru Ture a bɛ di. Umaru Ture ka bɔ Jabirni. Mamadu Sidibe baasi t'i la. Ala tɛ foyi kɔnɔ. I Sidibe. K'a wele k'a fɔ n tɛ tɛnɛmanfɛn fɛ. Foli diyara an ye. Ala ka dɛmɛw kɛ. Ka kalo in k'i mɛn hɛrɛ kɔnɔ. I Sidibe an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn mɔgɔ laban an bɛna o ta bi nɛgɛjuru sira kan waati min dira waati ale dafara mɔgɔ laban min mana kɛ yen nɔ an bɛna ale ta nin waati in na assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salaam. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. N bɛ Tarawele Madu ni Korogo. Torodo. Korogo Côte d'Ivoire. Korogo Tarawele. Korogo Côte d'Ivoire. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi bisimila kuma b'i bolo. Vraiment foli dɔ ma. Émission yɛrɛ bonya yɛrɛ kama ne Sherif Ousmane Madaya Haidara bonya kama. Naam. Vraiment an kɔni émission lamɛnna tɛnɛ a diyara an ye yɛrɛ ma a nana k'an lafɔni yɛrɛ. Ni ala sɔnna a ma. Voilà an bɛ foli di a n'a denbaya bɛɛ ma. Inshallah. Ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a ci sabati. Amin amin amin. Mais fɛn fɛn fɔla hali sa ala k'a mɛtiri di an bɛɛ ma. Amin amin amin. Aw yɛrɛ min b'a baara la an b'a ɲini ala taala fɛ ala yɛrɛ k'a mɛn an kɔrɔ. Amin amin amin. Ala k'o kɛ sukalo ni bonya kama. Amin. Awɔ maa deli ka f'i ye Korogo ka foli di an bɛɛ ma singa baasi foyi tɛ yen. An bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka Koroko ka bɛɛ lajɛlen fo i cogoya la ka Côte d'Ivoire fo ka jamanatigiw fo ka faamaw fo ka alimami n'a diinɛ ɲɛmɔgɔw Kozim jama ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo in ala ka timɛ hɛrɛ kɔnɔ waati min kun taara nɛgɛjuru sira la a waati dafara an bɛ hakɛto ɲini mɔgɔ mɔgɔ ma se ka don ka hakɛto ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ k'ala deli sini fana ye don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma inshallah tuguni kɛnɛ in kan fɛn wɛrɛw kan o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka na bi su in na nafila min bɛ yen nɔ labɛnw ka sabati an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na aw ka bi nafilaw di aw ma ni ala ka jɛ ye. Miami, Bella, Pia, Denise Manami.
bisimilana akadi degela yawoduma degila lesibiko anana dematilu lefia namudu ladawaraba رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي أستاذ جرا بسنا نافلة جمعي أستاذ جرا أنا لا تنوك أولي منو سنالو دكرالا أنا قاتي جينا سيزا سنالو سلطان شيغينا نافلا جوكو تا أني فلا ديدو araka kilo kele fatia kala lempo fe ibe sabbi isma rabbikal a'la kadabla labana ibo shin kelen kala kul ya ayyuhal kafiruna kadabla labana ibo shin kelen kala ne salam laban bla be wurdi mi ka wode fle ya nur shin keme mesela kan sunalo sultan shegina nafla joko ta ani fla de do joko kele fatia kala lempo fe sabbi isma rabbikal a'la kadabla labana shin kelen mais sina tan kontona su sina tan kondo de tan kontona su parako réseau mondial on baraji ni ko do mo sega kan ni mo sega ke ba baraji soro ni ala ni krasona ameta kana aba alabon sabati ni ala ni krasona makana tan kontona sula ni ala ni krasona ma o kuma kono am soro kana docteur ko alhamdulillah c'est jalo ambe a docteur Msofu aga chesere la ga wuli ka jola tata kuje turi ka sayani bi docteur ko yabo kuma ayi tamasire minumbi ayira ka fo jabeti be mogola abu kuma ayi o de ka anga je ko laje inshallah mama family ni tira mangara de vorinji ha duni ante fly wa kamandina Eba, kita fura bini bro. O betul di. Sini pakai ini. Ini ini. Zina. Itu dong nyala. Cena. Zina. Ini keladoni. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye TV la sugandi musa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen nin ma ko fɛn ca ayi ta ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka TV na k'aw taama ɲɔgɔn ye Zina e mana ɲininka ko ne ye mun kɛ e ba wa TV na de ka ya bɛ galabu kɛnɛya de Fuka awalin mundo omulu matrafalilu shirifla jawaran sula sanga ayi wagati ayi bisimila dagataro ku jamukan kenaka jamukan yana sigira ka sanga ni sumo la harma kalwi wala saka aw kuna foni anika aw la famya wala ni ayi barakeni ayi akachala ami amashundo kasoro amakeni kolala anga kenyauma abe utubula bibagu se metalike tamashin dama dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu jateminɛ i yɛrɛ la a kɛra denmisɛnnin ye o a kɛra mɔgɔkɔrɔba ye i kan ka boli joona ka taa kɛnɛyaso la ka d'a kan a bɛ se ka kɛ jabɛti tamasiyɛnw ye walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ tigitigi jabɛti bana don
a fɔlɔfɔlɔ ni jabɛti b'i la kuma caman na ni sukaro cayara i bɛ ji min kosɛbɛ wa i bɛ sugunɛ fɛnɛ kɛ kosɛbɛ ni denmisɛnnin namɔgɔw yɛrɛ ta k'a lajɛ a ka ca la kuma caman u bɛ sugunɛ kɛ dilan kan o kama denmisɛnnin o denmisɛnnin n'a bɛ sugunɛ kɛ dilan kan kana girin k'a fɔ k'i b'a bugɔ a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ ni jabɛti b'a la wali kelen ni jabɛti t'a la i ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la u ka sukaro jate minɛ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ sugunɛ kɛ dilan kan k'a bɛɛ bɛ se ka kɛ jabɛti nɔ ye nka siga tɛ min na a bɛ se ka kɛ kuma dɔw la wa caman b'u la minnu ka jabɛti dɔnna o sira ninnu fɛ mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ fan fɛ i ka sugunɛ kɛ ka ca su ani tile ji min banbali ani i dalen tɛ bana bolo nka i bɛ fasa i senkun kan sɛgɛn kɔtigɛbali ka sɔrɔ u tɛ ka baara gɛlɛman fosi kɛ walima farikolo kalayali ka sɔrɔ dun n'i magara o farikolo la i bɛ taa sɔrɔ farikolo man kalan wali kelen ni bubaga b'i sen minɛ karanpu walima fɛn ɲɛnamani bɛ tagama o sentɛgɛ kɔnɔ n'i ye ninnu jate minɛ i yɛrɛ la a bɛ wajibiya i kan i ka taa sukaro jelita sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ ni jabɛti don wali kelen ni jabɛti tɛ. an kiri lamɛnni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la jamukan in kɔfɛ ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Mama famille ni tela manga rendez-vous arrangé. Ha dugani. Ante fly wa kamandina. Eba. Ete fura bene bro. Ha? O beto di. Chini pakayine. Ni te nini? Ete Zina. Zina. Itu dong nyala. Cina. Zina. Nina kala doni. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tezena sugandi musa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn can a ye ta ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tezena k'aw taama ɲɔgɔn ye tezena e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tezena de ka ya bɛ galabu kɛnɛya de an bɛ an ka dɔgɔtɔrɔ fo k'a waleɲuman dɔn ka foli lase an ka mali dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma waati n'a ka dugawu k'u ye ala k'u dɛmɛ u bɛ baara minnu na. an bɛ foli kurakura an ka dɔgɔtɛri an yɛrɛ kun bɔra k'a lajɛ sisan a ye tamasere dɔw fɔ ni i y'o tamasere yɛrɛ la dɔrɔn a ka kan i ka wuli ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma sabula a bɛ fɔ ko bana kunbɛn a ka fisa ni bana furakɛ a ka kan lajɛbaga lamɛnbaga fɛn o fɛn a ye tamasere min fɔ n'i y'a ye i ka wuli joona k'a kunbɛn walasa dangana kari bamanankan bɛ ka tunu la walasa dangana kari ka kɛnɛya la surtout musomalobɔ in kɔnɔna la i bɛ se ka sun don ɲuman la cogoya min na an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ a ye a ka wulikajɔw la sanga ni wagati bɛɛ walasa dangana kari lafiya bamanankan ma nɔgɔn sun fana su tɛ a ɲagamina ma dangana kari an ka kɛnɛya la janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ o la jabɛti ye bana ye bi a kɛlen don ka adamadenw sɔrɔ kosɛbɛ sira minnu b'a to an bɛ kisi a ma ani minnu fana ni ala y'u lajarabi dɔgɔtɔrɔw ka yamaruyaka minnu fɔra u k'u hakili to a la n'a fɔra i ka dumuni min to i k'a to yen o fana farikolo ɲɛnajɛ o ka ɲi a ma
ma kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to la an b'an ka Mali dɔgɔtɔrɔw fo u ka timinanja ani ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la ka dugawu k'u ye Ala k'a bɛɛ k'u ma baraji ye an ka banabagatɔ minnu dalen bɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow fana an to nin kɛnɛ kan ka Gabriel Touré congé hôpital du Mali ka taa se Kati yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba an bɛ foli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ka taa se an ka Mali dɔgɔtɔrɔso tɔ bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ Shérif la ka dɔgɔtɔrɔso Bangoni Janginɛbugu la ka dugawu kɛ a bɛɛ Ala ka ani u dɛmɛ Ala ka bɔdaw di ani an ma ya Rasul sallallahu alaihi wasallam o kuma kɔnɔ sa an bɛ sɔrɔ ka segin ka na nafila la bisu in na an kun fila bisu in na 19 so kosɛbɛ Musa Jalo an Ala fo ka wale ɲuman dɔn su in na ye sunkalo su 19 n'a ye nafila ye jɔko 6 ye Fatiha kɔfɛ kulu wala siɲɛ 7 n'i ye salam laban bila i bɛ wurudi min o de filɛ ya hadi siɲɛ 100 ni Ala sɔnna ma inshallah n'an y'a kɛ Ala ka amina an ye bisu in na nafila de filɛ na aw ɲɛkɔrɔ Ustaz bɛna sigi a kan filanan na aw ka se k'a faamu Ala sɔnna Musa su in na nafila n'o ye sunkalo su 19 n'a ye jɔko 6 de don Fatiha kalalen kɔfɛ kulu wala ka taa bila laban na siɲɛ 7 n'i tilala bɛ wurudi min kɛ o de filɛ ya hadi siɲɛ 100 ni Ala sɔnna ma Ala k'a kɛ nɔgɔya ma amin Ala k'a minɛ amin wa sallim an b'an to nin kɛnɛ in na k'aw hakili lajigin an ka sponsor ka nin produit ɲumanba ninnu na mayonnaise ka di o de filɛ nin aw ɲɛkɔrɔ mayonnaise ko n'aw bilala ka mayonnaise kɔni san a ye ka di san aw kana mayonnaise foyi san mayonnaise foyi de tɛ yen nin waati in na min ka di i n'a fɔ ka di a tɔgɔ yɛrɛ de b'a ka di yɛrɛ de mɔgɔw k'u hakili to a la e bɛ ka yɛlɛ o la ne ma nɛnɛ ne y'a mɛnɛ n'an tilala i bɛ se ka kelen jamu k'a bɔ fɛnɛ e t'a ye mayonnaise ko de e t'a ye da dɛnɛ jus pressé bɛ yan jus ko sira kan n'a fɔra ko minifɛn e bɛ taa jus pressé san a bɛɛ de b'a la ɲagaminen don ni yiridenw caman de farikolo a ka ɲi a ma a b'a renforcer surtout sunkalo in na yiriden mini ka ɲi suntigɛw ba kɔfɛ fɛn caman b'a la ma hakili to a la ka taa se te alikaba ma te alikaba ye tew la wanɛ de n'i ye te alikaba min yɔrɔ yɔrɔ lafiya dannen don o la suntigɛw kɔfɛ lafiya kɔfɛ o bɛ se ka te min ko ka k'i lafiya o ye te alikaba de an bɛ te alikaba an b'a ɲini k'a san k'a min o kɔfɛ nɔnɔko sira kan lait halib voilà lait halib fana ye nɔnɔ dumanba de bi a bɛ fan bɛɛ fɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ n'i donna bitigi o bitigi la i bɛ lait halib sɔrɔ yen ka fara u ka najini kadi najini kadi ni i sɔminna la i tɛ najini dun i tɛ najini dun o y'a ye ma najini kadi de sɔrɔ n'i ye najini kadi in sɔrɔ laban i bɛ to k'a kɛ nburu la k'a a jalan o bɛ kɛ dɛ n'i ye fɛn duman sɔrɔ i b'a kɛ nburu la k'a dun ni san yɛrɛ tɛ o marabatigiya tun bɛ kɛ nburu la k'a dun marabatigiya gansan mɔgɔw tun b'a kɛ nburu la k'a dun ou bien fari ni fɛn ninnu aw t'o kalama voilà mangoro ɲagami ka fɛnw de don ka di mangoro salati diɲɛ nɔgɔyara sisan diɲɛ nɔgɔyara sisan sinon mɔgɔ ye garibuya kɛ ta ye a bɛɛ b'o dɔn an bɛ dugawu de kɛ Ala ka bɛɛ bɛ garibuya cogo la an fana bɛ ka dɔ kɛ aw bɛ ka dɔ kɛ an fana bɛ ka dugu cɛmancɛ la kalan na ko garibuya an bɛ ka dɔ kɛ a ye ka da garibu bɛ fɛn kalama k'a kunna terimasi kɔnɔ ka taga n'a ye kilasi kɔnɔ ne kɔni garibuya bannen yɛrɛ aw b'aw terimasi wari yɛrɛ n'i y'a d'an ma o bɛ den caman latɛmɛ kilasi de don ayiwa an bɛ ekɔlidenw bɛɛ fo nin waati in na ka dugawu kɛ kalan Ala ka a ɲɛ b'a fɔ so jumɛn MSUP an bɛ école normale supérieure des enseignants an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka docteur Seku Namakiri fo yan yɔrɔ la Suba Lugato Arabiya bɛɛ tɔgɔya la a n'a ka enseignants bɛɛ ni Ala sɔnna a ma o hukumu kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka na an balimamuso ka dumuni dilan cogo la n'o ye Aminata Tarawele Madame Keita waati bɛɛ ale kɔni bɛ don an ye yɔrɔ dɔ de la ka taa plan ɲɛnamaw olu labɔ kɛnɛ kan k'a jira an na bi ta bɛ yɔrɔ min na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Jɛrɛgɛn filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma aw ka rubrique Mali de don ale de Sikaso n'o ye Mali 3e région ani musoba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna kuma d'a ma i bɛ ni sɔgɔma sɔgɔma sigi tɔgɔ ni jamu fɔ an ka ne tɔgɔ Fatumata Suntura o ye Maria Sare tobi a yira mɔgɔw la jaba fiyɛla an bɛ jaba tigɛ tigɛ ka k'a la
chef la mi sheyira ko kala tulu fana we kala tomati we kala mutabini am selenu gon lai ani macedonin frunto nuri aywa ana jago flen yo fe bani na daga sigi tulu bena mina she kala Shemana amina bo nina darasigi mana tulu don kara kutu ni jaba don kala tanga naira nai sigaso adumare dipana na dunala est-ce que nere te tuya ne bi tuya ne sigaso kadiyere di duna fobia fambela jinebia an be kele yoro walai afwa mali jatikila na unya dugu na chere la bolo fare sigaso ko tala susan jabaira na amina tomati kala Anya loti fana kala ay ndadingo jabala amala ma amacedon kala ma nyona amsoro ka ke bagala tarati ani na fa munu begini fa wala na vere su ko faraha na veni sisa no daga ajaba fena ben na fa tom ya no kala gwen furunto ni alere an layin seyer abega duga kulu do nyona sisa le tobi sanfo kwa mo me jite kala la ay jite kala ay jiba mo sisa ni malo fa ayere la mina du dara aw nga malo dura zakala Kle bora la gato kante to bila musoro no gole ni mo musoro amano gole kle bora la ubela ma kana ni na daga da tu bawo ni so ko la sisa na ga to no dona jiji na sisa ana soro ga kala ana re do no kana kwa sisa kini mona nina kindo awo ana mbe klela re kle borana kle sanhoro sumalo ifo be barale ama to bi abela o bela wala sa demba ya besika dumuni ke to ya mina Kurva ngana mona, ngana gamu don ka. Kuke akan ngambe don ka. Ini jara ke tiro tuga nyebe fenka. Awo. Ni gamu kale ba bi ngom na bi. Aduh mana? Sisa tu sisa nak kan kabi. Uya nak kamera rosh. Sa. Antu kubula. Wala. Antu kubula. Asha wurula makoni. Chere la. Madam Kuni, Imaya Traore. Dulu wa adresse tu dewa. Bismillah. Cera lah. Itu nak kita. Ya, angin bumi gaya. Benar-benar benar. Ini tu dia. Siapa orang mana ni? Itu dia. Ya, tu yang. Ya, terus sudah dia.
sɛ ni tini bɛ sɔrɔ yɔrɔ min dɔtɔrɔ yan wani b'a folikan min b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma folikan min b'i bolo ala chaîne Sirefula bɛɛ ka to k'a lajɛ dumuni tobicogo n'a a fɛncogo denmisɛnninw fana pour que denmansaw yɛrɛ ka se ka denmisɛnninw mara tobili kɛcogoyaw la u ka se cɛlasigiyɔrɔ la u kana se ka mɔnɛ kana se ka don o la o folikan de bɛ ne ka lase jama bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye an kun bɛ Sikaso yan nɔ an balimamuso madame Kone Fatumata Suntura an kun bɛ ale fɛ yan nɔ ale ye planning jira an na o de ye yaasa ye a yɛrɛ ɲɛ bɛ yaasa sɛma nin diyalen sa an b'a fɔ k'aw k'an bɛ tiɲɛ waati wɛrɛ. An bɛ an balimamuso fo ka waleɲuman dɔn madame Keita nin kɔni ye yaasa duman ye. Nin yaasa duman ye o sa. Ko ɲɛ tɛ jɔnni ta nka a bɛ giriman dɔn. Nin dumuni ninnu ni ninnu dilanna cogo cogo a bɛ sa passe. A passe. Ni sogo kɔni bɛ dumuni na. Donc a sɛlama. A diyara o a ma diya o ye ko wɛrɛ de ni sogo kɔni kɛ dumuni na o kɔni n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ yɛrɛ kɔrɔbɔ dumuni tobi la i bɛ sogo bɔ a la. Ka se k'a dɔn n'a bɛ se waati se. N'i bɛ fɛ k'a dɔn mɔgɔ bɛ se tobili la a tɛ se tobili la. Mais ni sogo ma k'a la a bɛ diya cogo di. Mais o de ye tobilikɛla ɲuman a bɛ tobili kɛ k'a diya ka sɔrɔ sogo tɛ. Sogo filɛ nin n'i y'a kɛ fɛn o fɛn na sogo y'a dama gu de. Sogo kɔni bɛɛ bɛnna sogo ka diya kan. Voilà. O diya de bɛ yɛlɛ dumuni fɛ. E t'o kalama. Ne b'a kalama. E bɛ se k'a tobi k'a diya ka sɔrɔ sogo t'a la. Sogo tobi dɛ. Cɛ tɛ se. E bɛ se n'a ɲuman tobi la. A bɛɛ yɛrɛfɔ tɛ ni kɔrɔbɔli ko la o nana. A ma dɔ suwazi. Fɛn fɛn mana di a bɛɛ. Non ne ma foyi suwazi tout. A bɛɛ. Baw mago bɛ min na dɔrɔn a ye na. San plan préféré ye jumɛn ye? I bɛ sankaw dumuni jumɛn ka di sankaw ye? Dumuni bɛɛ ka di sankaw ni min diyara min ye famille min ye k'a tobi dɔrɔn a banna. Mais san bɛ dɔn ni tobili jumɛn? Ma question faamu. San culture kɔnɔ. Ne b'o de fɔ dumuni min mana diya mɔgɔ min i b'o de dun dumuni kelen tɛ yen nɔ k'a fɔ ko san bɛ nin dun. Sankaw b'a bɛɛ dun. Ni min diyara min ye dɔrɔn. O s'a bɛɛ tobili la. O s'a bɛɛ tobili la alhamdulilayi. O la an b'an balimamuso fo ka waleɲuman dɔn a ka nin wuli ka jɔ nin na ka tila ka yira aw la aw fɛn fɛn de bɛ yen aw bɛ fɛ ka bolola tobili ka yira plat dilan cogo ɲuman na aw bɛ an bɛna taa contacter min b'a to aw ka se ka a fɛn bɛɛ tɛ se ka nin kɛ o. Non bɛɛ tɛ se ka nin kɛ dɛ. I kalifelen tɛ. N tɛ se ka nin kɛ dɛ ka tobili kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna. An ka nɔgɔ cɛ kuma ka ca. Kuma da i yɛrɛ la i tɛ se ka nin kɛ dɛ. Kuma ka ca dɔɔni dɛ. O la an bɛ dugawu de kɛ hali sisan ala ka faamuyaw di an bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kelen in kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi su in na ni ala sɔnna a ma wajulu ba labɛnnen don wajulu min ni bɛɛ welelen don a la a bɛ kɛ fɛn min ye itema kɛrɛfɛla ye Tarawele la Seyida Nasu Tarawele olu ka denbaya la ala ka hinɛ a masaw la a n'a balimaw ka fara ɲɔgɔn kan baara min n'u b'a kɛ sango san ka hinɛ lase wajulu kɛ ka a ɲɛsin u ma bɛɛ welelen don bi bɛɛ ka taa yen nɔ an karamɔgɔ Seydi Sherifa Ahmad Tijani Hayidara ale bɛ kɛnɛ in ɲɛnamaya ni ala ka jɛ ye an bɛ bɛɛ wele ka taga a lamɛnni la ni ala ni kira sɔnna a ma bi su in na de don 21h bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni ala ka jɛ ye o hukumu kɔnɔ an b'aw hakili lajigin ka na an ka sponsoriw ka produits la n'i y'a ye an sigilen bɛ yan n'i ye olu ka wuli ka jɔ bɔ a la tɔ bɛ den miliyɔn caman de labɛn walasa nin baara in ka se ka kɛ o la aw minnu bɛ an lajɛ la pour que k'an dɛmɛ baara kɔnɔ a dɔ de ye an ka hakili to u ka produits sanni na an b'a fɔ k'a taa ni ka segin an b'a dɔn aw bɛ a sanna mais a ye dɔ fara a kan a ye dɔ fara a sanni kan o b'a to jɛmukan in an bɛ fɛ ka baarabaw de kɛ jɛmukan in kɔrɔ o baara ninnu u bɛ kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye a dɔ ye walasa ka se ka nin jɛmukan in k'a kɔkɔrɔma don o kɔfɛ hali sunkalo kɔfɛ n'an bɛ fɛ ka silamɛya koba wɛrɛ minnu kɛ walasa u ka ye an nɔfɛ an dɛmɛli la o bɛ sɔrɔ aw ka sanni de la o la Mali kɔnɔ o Burkina o Côte d'Ivoire o aw mana kɛ dugu o dugu Laginɛ n'aw ye nin fɛn ninnu ye yɔrɔ o yɔrɔ a ye taa san n'aw bɛ k'a san aw b'a bila aw kunna dɔrɔn ko Sherifula ka jɛmukan in anw bɛ k'a san o de kama k'u kɔkɔrɔma don o la baraji miliyɔn caman ala b'o di aw ma. Wa tomati fana bɛ yen nɔ lɔgɔti o fana ka ɲi a ka ɲi kosɛbɛ parce que lɔgɔti dɔw bɛ yen i mana kɛ na na i yɛrɛ hakili la tigɛli k'i bɛ na couleur min sɔrɔ i ka na la i t'o sɔrɔ a la a bɛ fosi ka bɔ a kɔrɔ nin lɔgɔti ale ka ɲi kosɛbɛ. bi fɔ mɔgɔ kelen bolola tulu tɛ sama mun bolo den kelen fana tɛ bɛlɛ ta an ka nin baara in jagaba
baara de don min b'a kɔrɔma don kosɛbɛ ka a lataa ɲɛ kosɛbɛ halisa sini fɛn wɛrɛ ka bɔ a kɔnɔ min tɛ nin ye o bɛɛ ye sannikɛlaw ye minnu bɛ taa ni produit ninnu san pour que a tigi yɛrɛ ka se ka nisɔndiya san o san a ka se ka nin baara in kɔkɔrɔma don silamɛya baaraw de don ni maa o maa ye nin émission in dɛmɛ i ye silamɛya de dɛmɛ e tɛ se ka direct kɛ télé la mais butiginin min b'i kɛrɛfɛ ni ni produit ninnu bɛ sɔrɔ yen n'i taara produit dɔ san i ye télé dɛmɛ ka sabu kɛ i ye sponsor dɛmɛ an b'a deli ala fɛ ala k'a n'a ka so fɛn minnu fana fɛn minnu ka sanu fɛn minnu fana fɛn minnu bɛ adamaden lafiya k'a ta dɔrɔn ka sin ka a k'i mako ye dilanni t'a la foyi t'a la a ko man ca an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn amin ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛna babu min na o de ye an b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ sunkalo mana don sunkalo tile 10 fɔlɔ n'o tɛmɛna tile 10 filanan an donn'o kɔnɔ sɔɔni o bɛna dafa tile 10 sabanan n'o donna i b'a ye Mali cogoya sun cogoya bɛɛ bɛ yɛlɛma ka sabu kɛ an bɛ kɛ sali masurunan na o waati an b'a ye an ka foyer kɔnɔ mankan ka ca ye parce que an balakaw u ka nin siɲɛna in u ka nin baara in a dɔw dɛ an ka fɔ a bɛɛ tɛ parce que à chaque fois n'i bɛ ka kuma i b'a fɔ a dɔw olu kɔni sun baara o baara n'u y'a kɛ ni sali kɔni bɔra o y'u ɲinɛnen o bɛɛ de ko bɛ ɲɛsin sali ma saliko de ma voilà mɔgɔ bɛ bilasirali la mais yanni k'olu ta kɛ cɛw t'a bilasirali parce que wari bɔ fana ka gɛlɛn cɛ dɔw الرجال قوامون على النساء نعم وآية هنا رتيا وآية قد أنا تسوي القرآن عن جوار فبوا أسيكو جوار نوفا ولا سا على كلام موتينا جفويكا o dɔ ye jumɛn ye sisan seli bɛna se tiɲɛ yɛrɛ la denbayatigi bɛɛ i kan ka ko dɔ kɛ min b'i ka denbaya la nisɔndiya kana kɛ sababu ye muso yɛrɛ k'a ka baraji tiɲɛ i ka muso yɛrɛ dɛmɛ a k'a ka baraji ka to a nɔ na dusukun ye fɛn ye a tɛ kuru quoi ni dimi ko kɛra a la diyagoya a bɛ dimi tiɲɛ na min kan ka kɛ o kan ka kɛ quoi hali n'i ma se k'a kɛ i n'a fɔ u b'a laɲini cogo min mais min se b'i ye i ŋaniya yira quoi o fana bɛ hɔrɔn fa quoi voilà muso bɛ muso la n'i ye ŋaniya yira fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana bɛ nin cogo in na bi ubiyɛn ne yɛrɛ ka garizɛgɛ bi tan bi nin ye n se ye hɔrɔnmusow bɛ olu b'a faamu nka ka kɛ yɛrɛ ma lamɔ ma foyi foyi kɛ a dun fɔra k'e de ye dutigi ye k'e de bɛ muso mara e de bɛ du mara e de bɛ denw mara o ça o qawamuna in a ma faamu dɛ mais dɔw bɛ yen olu b'a san dɔ ye ka dɔ to yen bon ka sunkalo kalo sun i sunnen maintenant sali surunyalen ka taa fini tigɛ k'a di muso dɔ ma ka dɔ to yen o ça o kojuguba de ye o kɔni o man ɲi dɛ o man ɲi o ye kojuguba de ye o kɔni lahara jɔ don i kɛrɛ jɛngɛnen de bɛ wuli ala k'an kisi o y'a lata diliw bɛ yen nɔ wa in kiftoma lata diliw bɛ yen nɔ fɔ ayiwa o tɛ sabali o fana jɛngɛlɛya de don bɛɛ ka dɔ to i jɛngɛlɛ o san'a ka so ma dɔrɔn i bɛ se kelen min kɔrɔ i b'i wasa dɔw de la i b'i wasa dɔw de kɔrɔ hali ni caman bɛ a f'i ye de i ka tile nin wala i ka tile san'a ka se jɛngɛli yɔrɔ ma o i t'a dan kelen in na mais kana ɲinɛ fana ala y'a dɔn k'a fɔ k'a y'a dɔn k'an tɛ se ka tile o ye dusukun de o ye dusukun de ala y'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ se ala y'o fɔ dusukun la mais kɛnɛkan ko ninnu e min fɔ saga fini saga de dɔ ma ka dɔ to o mana ka kɛ o ye haramu dannen mɔgɔ mɔgɔ b'o kɛ an b'a ɲini a balimakɛw fɛ mɔgɔ mɔgɔ ka baara de don a k'a dabila muso i b'a dɔn hali ka se fini san yɔrɔ ninnu ma tiɲɛ don sunkalo kɔnɔ an balakaw bɛ sɛgɛn u bɛ sɛgɛn caman kɛ donc seli ye nisɔndiya don de a ka kan cɛ n'i ye fɛn sɔrɔ i ka geste dɔ kɛ a ye ka se ka a la encourager ka se ka a la nisɔndiya mais ni cɛ garizɛgɛ ma se ka bonya k'o sɔrɔ a bɛ se k'a fɔ hali kumakan ɲuman hakilisigi kuma n'i y'o fɔ muso ye muso hakili ma a b'a faamuya o a bɛɛ tɛ ka fɛn dɔ di a ma diyagosa la i bɛ kuma a fɛ ni nɔgɔya ye ni hakili ye i tɛ an dege o kuma cogo min na misaliya la sisan muso i bɛ ni i ma se ka moyen dɔ sɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ o muso ye maintenant sisan i bɛ kuma a fɛ cogoya jumɛn na min b'a to a bɛ sɔn a b'a faamu a banna i bɛ se k'a fɔ a karisa
tiɲɛ na a ka di ne ye hali ni diɲɛ kɛ ne bolo bi n bɛ a d'i ma nka wagati n'a kɛcogo denmisɛnninw ka musakaw bɛ yen denbaya yɛrɛ seli don musakaw bɛ yen nɔ a ka di ne ye n k'a k'i ye n'i bɛ se k'a faamuya n nɔfɛ an ka nin tɛmɛ ten sanw ka ca ala bolo garizɛgɛw ka ca ala bolo a bɛ se ka kɛ san wɛrɛ n bɛ se ka fɛn dɔ d'i ma min tɛ nin donc o kuma sugu ninnu i mana o fɔ ni hakilima dɔ k'a kunkolo bɛ a kan da la a bɛ faamuyali kɛ denmisɛnninw a bɛ ɲɛsin olu ta ma denbaya ta a bɛ ɲɛsin u ta ma k'ale ta in to yen nɔ. k'ale ta to yen nɔ mais est ce que o t'a sɔrɔ n'a sɔrɔ ni i delilen b'a a kɛli la. a ka kan k'i dege o de la o. n y'a faamuya parce que e filɛ ka nin kuma min fɔ nin bɛ don mɔgɔ kun na misaliya la a tigi parce que mɔgɔ min t'i ka sɔrɔ dɔn a t'i ka hɛrɛ dɔn i ka kɔli a t'a dɔn. i kan ka kɛ exemple de ye famille kɔnɔna na. mɔgɔ min t'o dɔn o tigilamɔgɔ walima o fɔ cogoya. ayi mɔgɔ b'a dɔn de. mais bɛɛ t'o yira muso la o. muso dɔw bɛ yen u cɛ ka hɛrɛ ka hɛrɛ. i kan k'o de yira o i kan ka yira bi fɛn bɛ yen nɔ alihamudulilayi an ka jɛ k'a dun. maliyɛn muso fana o tɛ yira maliyɛn muso bɛɛ la dɛ. hali n'i bɛ so kɔnɔ ni wari bɔ ka wari mugu bɔ n'a ɲɛ dara kan o wari kelen kɔni i b'u kɔlɔsi o t'o fɛ o fana ka fɔ dɛ. ouais ni sa jara o de la o sa muso fana kan ka dɔn k'a fɔ denw ka finiko min bɛ fɔ n'u ka musaka min bɛ fɔ selidenw na denw ye bɛɛ jɛ de ye cɛw ni musow de ta don a ka di muso ye cogo min ka den parilen a ka di cɛ yɛrɛ fana ye ten ka den parilen den ka nisɔndiya a filanw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka fini kuraw ye a ka di muso ye cogo a ka di cɛ ye ten donc muso kana kɛ i n'a fɔ komi cɛw dɔrɔn de c'est-à-dire a ka di olu ka tɛmɛ cɛw kan c'est-à-dire bamananw y'o de fɔ ko lakajan ka di ɲɔgɔnmɛ ye nka kɔkuru de b'a nɛgɛ bɔ a la donc o la ni cɛ ka garizɛgɛ tɛ cogo dɔ la kuma cogo dɔ bɛ yen n'i ma farati ka kuma ten a b'a kɛ i n'a fɔ den yɛrɛ t'a den ye quoi i y'a ye donc musow k'a lajɛ o bolo da dusu la se bɛ minnu ye u k'u cɛw dɛmɛ hali musow bɛ yen olu bɛ se ka cɛ dɛmɛ nin ko ninnu na komi an balakaw ka wari de dun man di sinon ça dɔɔnin b'a dɔw kun a caman bɛ don du kow la ye hali n'o bɛɛ tɛ fɔ voilà donc ka to k'i cɛ dɛmɛ nin don sugu ninnu na denw ka finiko la i yɛrɛ ka jɛ i ta kɔ yanni waati min olu ye fɛn kanulen don kan ka kɛ yɛrɛ de. o la fan fila bɛɛ k'i hakili to ɲɔgɔn na cɛw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la musow fana ka sabali k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni ala ye se mun k'u ye olu bɛ se ka denbaya dɛmɛ ni min ye ani cɛw dɛmɛ ni min ye u k'u se k'o kɛ. a dɔw fana a dɔw bɛ se ka ɲɛsigi fana n'i bɛ cɛ ka garizɛgɛ ko dɔ ka fɔ tiɲɛ la ne cɛ seba t'a ye salon finikɔrɔw i k'i hakili t'o la k'u pari k'u ɲa k'u lasago ni ɲinan ni fɛn ma sɔrɔ k'u kɔrɔlen bɔ ka d'u la tuma dɔw la o bɛ o don latɛmɛ. ayi kutimi ye a kuma cogoya fɔ an ye ni min ta gɛlɛyara kutimi ye kuma min fɔ dɔrɔn i b'a sigi i bɛ kuma ye répété a tigi ye ko n'o kɛra dɔrɔn k'a tigi bɛ sɔn ala k'an sɔn an b'o fo ka wale ɲuman dɔn o la an bɛ sɔrɔ ka labɛnw kɛ ka taa sugu la nin waati in na ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ tila ka segin ka na inshallah. Sunkalo jumakun sabanan wajulu kɛnɛ min bɛna ɲɛnamaya a sɛri Serif Ahmed Tidiane Haidara fɛ Kati ville sous section de nin baara yɔrɔ min na i ni kan ko k'i janto mɔgɔdɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ min k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka diɲɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi bi ni k'aw ni kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. National distribution aw ka pinɛko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛkolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remorque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛko rɔ i ka bolimafɛn la a fɔ national distribution ka pinɛkolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ national distribution ka pinɛw don national distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye funteni
bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la national distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma national distribution siradala kɔlɔnba Bamako cɛmancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma n'i nana an b'an ka cornet boeuf min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo ni dumuni duman in kɔfɛ e ma ketchup euro kɔmi yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la aw filɛ nin bagadaji suguba cɛmancɛ la ten coyi ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye société Seydou Kasoge Sarr la a namɛni jiriden gwɛrɛgwɛrɛ bisilen nɔnɔ ye jus Leila ani jus Akadi jus Leila anana a ndomi a mangoro a lemuruba a cocktail de fruits a buyagi nin bɛɛ bɛ sɔrɔ société Seydou Kasoge Sarr la jus Akadi fana a jabibi a ndomi a mangoro a lemuruba a cocktail de fruits a buyagi a koko a n'a manje n'o ye papaye ye a bɛ nin bɛɛ sɔrɔ jus Akadi la société Seydou Kasoge Sarr la ka sɔn lafiya ni ka nikun saha ka farikolo minɛ k'a mana a fɔ société Seydou Kasoge Sarr la ka jus Leila a n'a ka jus Akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigiko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra société Seydou Kasoge Sarr la ka jus Leila a n'a ka jus Akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ Sugunikura la bolofara dɔ bɛ Misira 3e gidɔrɔn fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuru coupe banba 76 10 83 44 wali kelen 79 26 86 49 70 99 B 74 87 walima 76 98 78 92 société Seydou Kasoge Sarr la ka jus Leila a n'a ka jus Akadi jus de mango dadu Étoile électronique marque de l'élément la Samalanyo Malila Odela ananani minankura chama ye Malion la fiali kama primi show yere koni inafo téléviseur full HD HD gansan a smart lamau ani kasi a écran plat ni anyokona weroma Étoile électronique nanani ni beye au biseka audienye tawswani minuna wa utabede niko Étoile électronique iko électroménager au minuma kobi réfrigérateur la congélateur toblika minon ni bébé soro songa damatene diala Étoile électronique la au café téléphone sugia bébé soro Étoile électronique la a smartphone la mau tablette tactile ani connexion que la chama wero Étoile électronique yere fleni suguni mayero la place du souvenir krefe srami betene manima kife otumana malion au connaissant tukuya sila kato kofe Étoile électronique kola au sinfajona kaseyeno ukamino kanyi wa asongo kadifana ayoka komano ke jona ni numéro nununa minu fleni jabarani sanfe Mayonnaise Kadi. La qualité se reconnaît au premier regard et le goût à la première bouchée. Ce petit détail qui attire l'œil, cette saveur qui éveille les sens, cette texture qui donne envie d'y revenir encore. Oui, vous l'avez deviné, c'est la mayonnaise Kadi. Une texture riche et onctueuse, un goût irrésistible qui transforme chaque plat en véritable délice. Avec votre riz, elle élève un goût intense. Dans vos salades, elle apporte fraîcheur et douceur. Sur vos brochettes, elle ajoute une touche parfaite qui change tout. Pour sublimer chacun de vos repas, choisissez la qualité.
Disponible en 250 grammes, 500 grammes, 1 kg, 2,5 kg et 5 kg pour satisfaire toutes vos envies. Mayonnaise Kadi, le goût qui fait toute la différence. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. Kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. An bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. Awɔ, Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. Yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa? N ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa? Ne ka kalanko dun? Awɔ, k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye Ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakoro gɛrɛw na wa? Jaati, Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛko t'a la wa siyako t'a la. Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Ni sɔgɔma. Nse tanti ça va? Somɔgɔw ne mɔden don. Fosi t'a la. Alhamdulillah. E bɛ ka relaxi mois de di Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛn'o kan o. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye de. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Nin de ye feere relax 1 plus ye. N y'a siɲɛ fɔlɔ de Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A tɛ ban ne kun abada. Iridielac. Den dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo wɔɔrɔ la Iridielac 6 mois ye a kalo 8 Iridielac 8 mois ye ani sisan Iridielac 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Iridielac ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Iridielac denbaw bɛɛ jigi don Iridielac 1 plus a nana o lafiyali kan n'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Iridielac siɲɛ 1 Iridielac waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Sengo's Broad. Sunulo kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don ka wagati
Ramadan Moubarak. Dia kono falen do herela. Dumi duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ. Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma. Wasam ka fɛn dilannenw bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na. Anw ka laadalakow la, anw ka nafalabonyafɛnw kan, minnu dilannen don ni kanu ye. Walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na. Si tigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na. Anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ. O sani sabu anw bɛ wasa ka kɛ Malidenw ye. Aw ye kɔsan ka fɛn dilannenw bɛɛ sɔrɔ aw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye. Kɔsan a s'i pan. Nitingadi internationally gadi, nitingadi internationally gadi. Farifoni ni galabu kanaya abu bedema international. Jama je yorola, konyo yorola, jemunu yorola, ali tosigi yorola, jama bebe girete minga international. Magoro ba mi dimisu ba mi, chauba mi musu ba mi. Aha, international. Ni atimi ini kumulo dimi tenwanye. Ni atimi ini bana misente nywanye. Ni atimi ini farifoni benwana. Odela ubafe, sipori kala ubafe, meru ubafe, artisi ubafe, abibu wajulu keneka, nega kera na te wera tisi tuguni forte national. Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kununga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi to bi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni nka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Fonsere be bako aguti kagalobonda Deuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia Kafarifani Kageranyaga Fodanaya Afaron kokele Abegala butkenea Kibila bela No adandu Deuka championi ndo Aguti lorika galobonda Tedanaya Oh papa goûter Oh maman goûter Che Johnny goûter Che Aya goûter C'est comment Tedanaya championni Papa Tedanaya Akadi tro Tedanaya Yedanaya minafa
mago sa no daraka nono madame namu nono sugu jumɛn don e nono sahel kaneti kɛ so darafo nono sahel kaneti tɛ daraka nono dama ye dɛ a bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ sɛri la n'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kunja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten nafila d'a ma joona a bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i fɛ n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kunja n'a ye. Tiɲɛ na nono sahel kaneti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwell sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la. Nɔnɔ mixwell b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. A y'u ka jupresiya yɛrɛ kuraw latodɔn u lasagonen ko ɲuman kanetiw kɔnɔ yiridenw kɛnɛ a n'a jaabi sɔrɔ minfɛn kelen min na. Presiya ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma. Presiyamanw o ye mangoro balamo gɛrɛgɛrɛw de sugantilen ye k'a nɔnɔ baw ye. Presiya MNA ye a ye jabibi kɛnɛkɛnɛ duman ɲɛnafinbaw la. Presiya ka biyaki timiya ale tɛ fila fɔ. Wa Presiya ka cocktail n'i m'a nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya. Presiya anana koko ni fɛnw ka loloni a bɛ kɔni maa ta ne kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni Presiya ka jus kɛnɛtimaw ye a yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ de nana fara an kan nin waati in na baara in na ala ka bɛɛ ka sugu diya ala ka bɛɛ ka sugu diya u ye danaya min d'an kan baara ɲɔgɔnya la an bɛ wele bila hali sisan e fɛn o fɛn de bɛ yen k'i ye jagokɛla ye walima i bɛ fɛ i ka feerefɛnw ka lakodɔn walima entreprise de b'i bolo i bɛ fɛ i ka entreprise ka lakodɔn i bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin an ka service commercial ma ni ala ni kira sɔnna a ma n'o ye kulubilenni ye mɔgɔsɔnbugu kulubilenni n'i yɛlɛla self-bilenni ka carré fɛ dɔrɔn ni ala ni kira sɔnna a ma n'i ye ɲininkali kɛ ko Sherifila ka direction u b'a ye yɔrɔ yira i la Sumela Traoré ni a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen u bɛ kɛ yen nɔ k'aw kunbɛn baara ɲɔgɔnya waasa k'o sabati ani an ni ɲɔgɔn cɛ o la an bɛ an ka sponsor officiel fo ka waleɲuman
waleɲumandɔ ale min sango san n'a bɛ na ka na a bolo fa danaya la k'a ɲɛsin an ma an bɛ dugawu kɛ ala ka sugu u diya an bɛ foli lase yan fo kayikaw fɛ yen nɔ Cɛrno Hamidu Kan kayi Kayindi ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman na n'o ye Cɛrno Umar Ngijɔlɔni Kan o denkɛ de don an b'a fɔ ka waleɲumandɔn ka an yɛrɛ dɔgɔnin ni petit frère k'a fɔ ka waleɲumandɔn n'o ye Cɛrno Sire Kan ye o ye n dɔgɔnin ye o bɛ kayi nɔ o kɔfɛ an bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ an bɛ an balimakɛ fo Sidi Dukure an b'a fɔ ka waleɲumandɔn a n'a ka cɛkɔrɔba yan fo segukaw fɛ yen nɔ k'u fo k'u waleɲumandɔn o kɔfɛ an bɛ taa kati kɔkɔ an ka kanubagaba dɔ bɛ yen nɔ a fana bɛ Serifila dɔrɔn de lajɛ n'o ye Minanba Kulibali ye an bɛ Minanba Kulibali fo ka waleɲumandɔn yan fo kati kɔkɔ plaine na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka président ma n'o ye Mamadu Kulibali numéro 3 a furumuso ala y'a ye kalifa minɛ a la o la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ala ka yafa ma ala ka a dayɔrɔ sumaya jaaye Rasul sallallahu alaihi wa sallam ka Segu ka dugawu kɛ Segu ka bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatul Ansarudine Segu ka dugawu k'u ye nin bani in na ala ka hinɛ se u ma o kɔnɔ Ustaz an bɛ ka sɛnsɛn ka se waati min ma a yira la k'a fɔ ko nin waati nin dugawu bɛ minɛ kosɛbɛ ni sunbagatɔ ka suntigɛ waatiw bɛ ka surunya i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan Musa toujours an bɛ min fɔ o de ye mɔgɔw k'u timinanja dugawu la dugawu mukhul ibada dugawu kan ka kɛ silamɛya dalagɛsɛ de ye ni kamana gana kuma o kuma i kan ka dugawu de kɛ ni kamana gana kuma o kan i kan ka ala de ye ɲɛkɔrɔ o kuma jango sunbatɔ ni sunnen de kuma min ka to ka dugawu kɛ a ka ca ala fɛ o dugawu tɛ bin parce que i bɛ dugawu kɛ waati min o b'a sɔrɔ i ye baara caman de kɛ ala ye i ye tile mun bɛɛ kɛ i jɛna ala tanamakow kɔ ka ala sagona kow dɔrɔn de kɛ donc an b'a jigiya k'a fɔ ni suntigɛ waati sera n'i ye dugawu fɛn o fɛn don siga foyi t'a la a dugawu tɛ bin kira yɛrɛ b'o de fɔ k'a fɔ sunbatɔ ka dugawu ko a dugawu ye dugawu jaabilen de ye hadisaw bɛ k'a yira k'a fɔ sunbatɔ dakasa o ka di ala ye ka tɛmɛ misiku kan n bɛɛ b'a yira k'a fɔ nin waati in na n'i ye ala kɔni wele i ka hami na ala bi sɔn k'i ka dugawu jaabi ka sabu kɛ ala surunyana ɲɔgɔn na sun ye fɛn ye min bɛ jɔn surunya ala la muso kuma dɔ la ni sunna i b'a ye k'a fɔ ala ko dɔrɔn de bɛ k'i kɔnɔ quoi n'i bɛna fɛn o fɛn kɛ min ye ala tanamako ye i hakili bɛ jigin a la de k'i sunna donc kira ko sun ye kɔtɛrɛ min ye siga foyi t'a la kɔtɛrɛ don ka don i ni ala ko cɛ ala kota cɛ sabula kuma o kuma ni ala kota dɔ présentéra dɔrɔn i hakili bɛ jigin a la k'a fɔ ko i sunnen de don donc o kuma n'i ye dugawu kɛ o b'a yira k'a fɔ ko i ni ala ka surun ala bɛ sɔn k'i ka dugawu jaabi ala ka dugawu jaabi aja dakuruɲɛ foli ka ɲɛsin an ka musobaw ma minnu bɛ suntigɛw dilan ani ka suguriw dilan u foli da tɛ an bolo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiriw la u yɛrɛ sabula i mana galama ta ka bila filen kɔnɔ nin sunkaloba in kɔnɔna la a bila i kunna k'i tɛ ka kɛ mɔgɔ si i tɛ ka kɛ sundonnaw ye i tɛ ka kɛ i furucɛ ye i b'a k'i yɛrɛ kun de sabula i bɛ baraji fɛn o fɛn sɔrɔ a la a bɛɛ bɛ sɛbɛn e de kunna wa a bɛ kɛ bɔdaw ye i ye n'a sɔrɔla i y'a kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye a bɛ kɛ bɔda caman ye i ye alikiyama jɔ don k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u n'u timinadiya u ni sɛgɛn n'ala sɔnna o foli kan an b'o lasegin an balaka bɛɛ lajɛlen ma ka foli belebele ta k'a ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba sɛgɛnbali ɲinabali n'o ye bakɔrɔba dugu kama ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye sisan fariw ala ka a jo a ye sisan ala ka jo a ye sisan nin kɛnɛ kan ka foli ta k'a ɲɛsin an ka président ma n'o ye Elhaji Modibo Jalo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan ka Lutu Sidibe fo ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan an tɛ ɲina Mahamani Kulubali ka taa se fɛn min ye Seydou Jara directeur an bɛ fo k'u waleɲuman dɔn Ngolo Kulubali nin bɛɛ lajɛlen ye an ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye ka foli lase fɛn min ye an balimamuso Tɛnɛnba Tarawele an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale de ye an ka ressources humaines mɔgɔw ye o la nin ye sun tigɛlen Bamakɔ a n'a lamini kɔnɔna na Ustaz dakuruɲɛ kelen foli ani dugawu an bɛ dugawu de kɛ Ustaz ka ɲini ala fɛ an ye su minnu kɛ ala k'a minɛ n b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin
alkaba te wulate te min ɲɔn manja te min min daro ka di te min be jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen no ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛ jiriba kɛ te alkaba ye o wuli ka d'a ma o forongo kelen farifoni ni nisɔndiya ni mɔɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alikaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa don. Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixueli sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la.
nana mixwell b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le thé Zara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranjaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abedala Bukenea, Kibila Bella, no, Dandu. Teuka Championi, no, Agute, Larica Galobonda, Dedanaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, chez Johnny goûter, chez Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya, akadi trop, Dedanaya, Dedanaya minafa. Malima muso ne de ba fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kununga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi to be ni zamzam ka na jini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka na jini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka na jini ngura bouillon poulet ana épice du Mali kono gabu kono donzo demaya bela jele ka nisodiya ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice ye ko kebe mena ka nisodiya ni ngabla munya na mako jora kona koni werela zamzam ka najini ngura bouillon a épice na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka daga jurugu be bamba 76 80 0062 wale kele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice dude bela jele wasara internationally farifoni ni kalabukana ya abobe dema international Jama jayorola, konyo yorola, yengunu yorola, hali tosigi yorola, jama bebe girete minga, national. Magoro ba mi, demise ba mi, chau ba mi, muso ba mi, aha, national. Nietimi, ini kumulo dimi tenwanye, nietimi, ini banami sente nwanye, nietimi, ini farifoni benyona. Odela ubafe, sipori kala ubafe, meru ubafe, artisi ubafe, abibu wajulu kanaka, nega kera na te waratisi tuguni forte national. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs.
Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbeau Mix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Alhamdulillah rabbil alamin amala tanuka barkada amuraka suntige anye duwa munun ke amani ala fa ala ka duwa nunun bela jelemine aye gele munun so an ka ala ka ba ala ka ngal limaniya jidi ya rabbi ala kan san yere ko an sira fon fen ala ka duwa na ache ala ka jamana basigi ala ka hera do jamana in kono min do ke jamana nyamo ala ka fere nyumanduma jamana in bara cienga ala ka sabati bubulo ya rabbil alamin ka jamana lan kadamba fu ku wal nyumando mana ke yoro ala ku ufangase ka an kare fe du bela jelen fo ka do ke ala ka ni here kelen jigi a bela jelen kono ka do la ba nga sababu nyumani an fana karamo ani anga mali ho conseil islamique nyama ba a seydi cheikh Ousmane Madan Haidara ba fo aka wulka joni aka tesila sungolo joni biche alebe min kela dogola bangela a dogolente ame jore kay ya rabbi na folo mun be boy romina ala ka ke milliard chama en kabla nola ay maula do hinra maula ay mawde men na folo la ay mawde ma fem bela jelena dugula yorowla fambe ambe ala deli ajigiya nunu ala ka jigiya nunu sabati ambe ala deli ay kenayala nin kenaya ala ko dama be fega sama kata se yorom na hay sisa ala ka fanga se abi wulka jomina ka mal islami o fara nyon ka wahanta wahabiya tijaniya qadiriya sunna mo ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam to be ka fara nyon ka anga ke ma kelenye juruba kele anga dine anga ake nyon fe anga jamana makari ka jamana basigi akaw hakinna ka fara a tonyon na je nyon kan mun sona ka fara ka baraina ame do ke ya rabbi barain ala ku fanga sala ala ka u fanga sala ala ka barain nyaw bolo usona ka majigin ka sabali nyon kro chomina ka nyon kanu kan tikedi nyon makani barain ke ala ku deme baraina ala ku deme baraina fam be barain tia ala ka u kesi atoroma ala ko o ke cibabu nyako so salli ala muhammadin wa alihi o kun kono sa jara amina bisuna nafila segi akani ala ka jey inshallah so jalo suina sungalo shutan kontona sungalo shutan konontoy nafila yara ka woro fatia kala len ko fe lu wala shin wolon fla ni salam la bambla ya hadi shin kema mi segara sungalo shutan kontona nafila raka woro de do fatia kala len ko fe lu wala ahad tabla labana shin wolon fla ni salam la bambla ya hadi rishin keme ala ka kel no ya amin ala ka amin wa sallim ala ko o do ne o kuma kono ka kaini wati chwai kutim folini kuma kunje kuma jumambe nala sona usayante senyante nyine mo min ga baro bla kan la te pi bla dena foga se sama maliko no foga se maliko kama anga foli belebele babe uye me mom sofo jana touré ka famille mega befo atola ka nga chargeant chef fo Soumaïla Diakité yan fo titi bugu inshallah am kla ta kajolo ka ambanyuma fo Aminata Konate fo ga se mama kajolo ansar bela jale to yala inshallah ka foli la ban famille shirifienna Seyd Chérif Ousmane Madan Haidara ani akadimba ya bela jale foli buye ala khusnama amira foki wal nyumando ka do ke haysa ala ka baranu nyamulo sa jara foli ni kuma kunje kuma so jolo ala tano ka wal nyumando bi anga foli amma ta Côte d'Ivoire ambal ma ke be jagari jara mba fo yopuwa ka Côte d'Ivoire al samat bela jelen fa tola ata an sigara la Côte d'Ivoire suwere mara la Bakayo ka ambina ke fo Ismaïla Kone ni anga dutigi Chaka Jara Ousmane Jara bu be fo ko wal nyumando amna malla dugu ya ko nangala so ambi encore ka fo ya ko Kone ale école maître ya ma fo ka wal nyumando anga udu karamo fo fana Malamine Balo ani Abdourahmane Traoré ka fo laba ambal makela Basekou Ouattara ba won jangene bugula ka fana karamo fo na ka dima bela jele shini kana be ala bula ala ko diana ay rajalo fo kantele barakala bela jele fo assalam
an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn kabini wula fɛ fo sisan ka foli lase an ka technicien warabaw ma sɛgɛnbali ɲinan balo k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wuli ka jɔ la Adama Kulubali ka taa se fɛn min ye Musa Traoré ani Abu Jabate Shaka Kulubali ka taa se Bokar Traoré NB ani Mohamed Keita Mohamed Traoré Abu Jabate Sokmar Sidibe an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye Ala ka n'u dɛmɛ o hukumu kɔnɔ ka foli lase aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina kabini wula fɛ sisan ni aw b'an nɔfɛ jɛmukan in na Sherifila FM an bɛ a technicien fo ni waati in na ka dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye k'Ala deli waati wɛrɛ bɔ Ala bolo Ala k'o yira an na anw bɛna wuli bi an ka clip de jour o de ye Ma Traoré ni Ala sɔnna ma aw bɛna ale de ye kɛnɛ kan o kɔfɛ aw ka cuisine o bɛ yira aw la an b'a fɔ k'an bɛn sini wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sabuke karibu yalae Aukana tajo mobili damula Sabuke karibu yalae Asikana tajo sirabada ula Sabuke karibu yalae Aukana tajo surubada ula Sabuke karibu yalae Asikana tajo araeda ula Sabuke karibu yalae Aukana tajo suruni kurala Sabuke karibu yalae Daula mafo akana grebuya kema ukana tajo sumuni buula mafo akana grebuya kama ukana tajo budoron daula mafo akana grebuya kama ukana tajo mobili daula mafo akana grebuya kama ukana tajo siraba daula